anga jamana marabulon anyamugoba no ye Choguel Kokala Mayiga ye Choguel Kokala Mayiga ani jamana minnu be n'u ye teriya sira o labɛn u ni Mali cɛ n'u bɛɛ lajɛlen ka lasigidenw bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan. Jamana marabulon ɲɛmɔgɔ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a y'a kanu alamisa tɛmɛnen an'o lasigidenw bɛɛ ka ɲɔgɔn ye. O ɲɔgɔn ye in senfɛ jamana bɛ lahalaya minnu na gwɛlɛya minnu na jamana gwɛngɛnen do kɔnɔguwanko minnu na a ye a ɲɛfɔw ye ka sɔrɔ ka ɲini u fɛ ko Mali ka dɛmɛ bɛ ɲini u bɛɛ fɛ ni waati gɛlɛn ninnu na. Kuma in senfɛ a da sera laɲini gwɛlɛn ani laɲini fɔlɔ minnu bɛ an faso Mali la bi. A ye nɔgɔ bɔ a la ko fanga min kalifalen do ale la faso fɛ ni furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a kalifa ale la. A ko olu ka kɔnɔguwanko fɔlɔ u b'a fɛ k'u kpafa baara fɔlɔfɔlɔ minnu na o de ye fɔlɔ jamanadenw u ka fara ɲɔgɔn kan lajɛba kelen kɛnɛ kan n'a bɛ fɔ a ma ko assise nationale malidenw k'u sigi u ka kuma faso in ko kan dɛ bɛɛ k'i ka hakilinataw i ka dabali n'i ka fɛɛrɛ minnu b'i bolo bɛɛ kana n'o dabali n'o fɛɛrɛw ye. Mali yɛrɛ an b'a fɛ a ka kɛ cogo di an b'a fɛ yɛlɛma minnu ka don Mali mara la n'o yɛlɛma ninnu kɛra kɛfɛn ye coro min bɛ ni Mali bɔ kɔnɔ bɛ Mali tɛna coro o gɛlɛya ninnu si la tuguni. Baara minnu kan ka kɛ ko bɛ n'o ye ko bɛnda ye n'o tun kɛra kɛfɛn ye o b'a to Mali bɛ se ka yɛrɛ bɔ gɛlɛya ninnu na. A ko nin kun bɛ min n'a ɲininen don Mali fɛ ko a bɛna daminɛ yanni dɔgɔkun damadama cɛ dɔgɔfurancɛ damadama cɛ a tɔnsigi ani a kunbɛn ani Malidenw ka sigi o bɛna kɛ fasodenw bɛɛ fɛ ko a bɛna kɛ Bamakɔ yan don latɛmɛ fanga min bɛ senna bi ni dɔw ko furancɛ fanga dɔw yɛrɛ ko waati latɛmɛ fanga dɔw ko fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ fanga sigi ko olu t'a fɛ a ka baara ka kɛ dɔwɛrɛ ye ten tun k'a kɛ an ka galabasa an ka koron wala an ka kɛ fɛn ye ten tɔw b'a fɔ fɛn min ma ko bakile k'a kɛ ten hali ni kun ma kɛ furancɛ fanga in sigili la a ka latɛmɛ ten ko ale t'a fɛ wa faso yɛrɛ t'o fɛ koyi. Hali n'a ma perepere di dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛlen dɔ a fɛ dɔw ka fɔ cogo la Malidenw ka tɔnsigiba in u ka ɲɔgɔn lasigi kɛnɛba in n'a kofɔlen do yɛlɛma dɔw kan ka kɛ jamana in a maracogo la wa a tɛna kɛ yɛlɛma gansan ye dɛ. Ni Zeyina ta ninnu kɔni fo a ka nɔbila Mali la nɔ min b'a to an bɛ taa ɲɛ an tɛ segin kɔ tuguni. Fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye fasoko ye kabini nazara tile bannen fo ka se bi ma Mali kɔni bɛ taali la ten nka a kɛra i n'a fɔ fɛn dɔ kɛn bɛ ka Mali gwenge o gwenge in sabu y'a to Mali tɛ se ka pan k'a yɛrɛ sago sɔrɔ fiyewu. O sabu jugu minnu bɛ yen bɛɛ k'i ta fɔ sabu juguw la dabali ni fɛɛrɛ ɲuman minnu kan ka tigɛ min b'a to ni Mali ye kɔnɔ dun panin de bɛ kɔnɔ to a b'a yɛrɛ sɔrɔ o Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo ɲuman minnu na. A ko n'o waleya ninnu sabatira k'o baara ninnu bɛɛ kɛ tuma min o tuma ni Mali bɛ taa ɲɛmɔgɔ kura sugandi la Mali na t'o la kɛ hali ni o waati ni ɲɛfɔli tun kɛr'o la dɔgɔdali dɔw kɛra furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw korona diɲɛ sɛnsɛnkɛbaw ani Mali magwɛnkɛbagaw fɛ o ye furancɛ min fɔ ko fo Mali marabaw ka don de fɔ jati jamanakuntigi sigiw bɛna kɛ don min a don fɔra de ka fɔ san wɛrɛ an bɛ san 2021 na ko san 2022 ko février kalo ko sugandilenw n'o ye jamanakuntigi sigi ye n'o ye président sigi ye ka se wasadenw ma n'o ye député ye fo kana se maire sigiw ma k'o ka kɛ o furancɛ kɔnɔna na. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakilimaw ni kodɔnnaw ani jateminɛkɛbaa dɔw ko yala nin ko na se ka koron ka bɛn ni waati fɔlen ma wa ko a na gɛlɛya kosɛbɛ sabu ko minnu labɛnni ko bɛ ka fɔ k'a ma jujɔn fɔlɔ ni baara fɔlɔfɔlɔ minnu tun kan ka kɛ n'olu ma se ka kɛ fɔlɔ kɛ yala a na se ka koron ka bɛn wa wale minnu kan ka kɛ minnu b'a to jamana sariya tɛna kankɔrɔ sɔsɔ tuguni cogo di Choguel Kokala Mayiga a bɛ se ka mɔɔw lasɔn cogo di mɔɔw bɛ se ka limaniya ni a ka hakilina ninnu ye cogo di. Politikitɔn dɔw bɛ yen minnu limaniyanen don k'a fɔ olu ye politikitɔn kologirinw ye dɔw y'a jira k'a fɔ olu tɛna ye lajɛ min n'o ye Malidenw ka forobasigi ye n'a bɛ fɔ a ma ko assise nationale k'olu tɛna ye a kɛnɛ kan sabu olu fɛ ko tɛ jamana ka haminako gwɛlɛnw dɔ ye
olu ka hamina ko ye jumɛn ye bi o ye jamana kuntigi sigi min n'a tun ko fɔra ka dɔgɔda k'a bɛna kɛ février kalo nata san 2000 ani san 22 o bɛ se ka kɛ kɛcogo min na. Balmo politiki tɔn minnu bɛ yen n'olu ko k'u tɛna ye a kɛnɛ kan politiki tɔnw la parena bɛ o la olu ka tigi dabali ani ka tɔn dabali fɛɛrɛtigɛba n'o ye jigiba Keita ye n'u k'a ma ko PPR ale ko nin kuma fɔcogo in ma bali olu la koyi ko sabu ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye nin ye a ka dabali janfa dabali de tigɛtɔ ye min b'a to a bɛ se ka dɔ fara furancɛ fanga in u ka fanga marali kan ka dɔ fara u ka fanga waati kan. Ko Choguel Kokala Mayiga tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ko a nana bɔlɔn de fɛ a ye fanga ta ni bɔlɔn ye bɔlɔn fɛ kɛlɛ de y'a to k'a ye fanga in sɔrɔ ko tuma ko Choguel Kokala Mayiga ko u na ani'u sɔrɔ ale ɲɛ ni ye PPR ka kuma ye k'olu kɔni sen tɛna ye jamanadenw ka kunbɛn forobasigi in kɛnɛ kan u da t'a la wa u sen t'a la politikitɔn minnu bɛ i n'a fɔ yɛlɛma n'o ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Musa Mara fana ka tɔn ye olu fana ka tɔn dabali ni fɛɛrɛtigɛ ɲɛmɔgɔw olu ko k'olu fɛla ye kuma jɛlen ye ni jamanadenw ka forobasigi tɔnsigi min k'o ye waati la tiɲɛ gansan de nafolo tiɲɛ gansan don Hamidu Dunbiya ale ko k'a bɛ fɛn min ɲini jamana marabolo ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye premier ministre ye ko ka yɛlɛma minnu bɛ yen wala fanga yɛrɛ ka yɛlɛma minnu don fanga sigicogo ni fanga maracogo ninnu na kwa k'i bɛrɛ bɛn waati ma politiki tɔn bolofaraw bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko pôle politique du consensus regroupement favorable au chef de gouvernement ninnu ye politiki kulu ye olu kɔni fɛ ninnu politiki tɔnw bɛ ka kuma min fɔ ko tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ko nin baara wala nin kuma ninnu minnu bɛ sen na k'a fɔ ko a kɛ kun de ye k'i kolokolo fanga na wa ko tɛ tiɲɛ ye koyi ko jamana in t'a fɛ tuguni an bɛ lahalaya minnu na mara kojugu ani fanga boli cogo jugu ani jamana a walew lawaleya kɛ kojugu de Mali se nin ko ninnu ma n'i y'a ye k'a fɔ fanga pɔrɔn a ti bila Mali kɔnɔ a kɛra ka tila ka kɛ wa ko n'an man kɔlɔsi ko a bɛna kɛ tuguni koyi yala o e bɛ se ka duloki kura dilan cogo di ni fini kɔrɔ folokotolen ye Jamil Bitar ale tun ye ɲɛfɔli kɛ ne hakilila ka fɔ an ka donkibaru tɛmɛnen ninnu an tun ye ɲɛfɔli kɛ aw ye nka min yɛrɛ ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye yala ale dun ye mun de fɔ cogo min faamuya bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ olu ka ciden minnu n'olu sigilen don anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'a bɛ f'u ma ko lasigidenw jamana marabolo ɲɛmɔgɔ Choguel Kokala Mayiga an'u ye ɲɔgɔn ani o lasigidenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a da sera nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ma Choguel Kokala Mayiga mɔgɔ minnu a yɛrɛ ka fɔcogo la mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu fɛla tɛ fiyewu dɔ ka fara furancɛ fanga u ka waati kan a yɛrɛ ka fɔcogo la ko ninnu fanba ye politiki tɔnkɔrɔw de ye a ko jamanadenw bɛna forobasigi min kɛ jamana in a bɛna ta da kura minnu na i n'a fɔ mara n'o ye faso mara ye yɛlɛma minnu kan ka don o mara cogo la yɛlɛma minnu kan ka don fanga yɛrɛ sigi cogo la ale ko politikitɔnw kan ka fɛn min faamu faso a dan tɛ olu dɔrɔn ma koyi mɔgɔ wɛrɛw bɛ minnu tɛ politikimaw ye k'a sɔrɔ fasodenw do koyi yala olu hakilinata mɔgɔ man kan ka o lamɛn wa a ko jamanadenw bɛna forobasigi minnu kɛ a ko bɛna di malidenw yɛrɛ de ma n'o ko Mali yɛrɛ ka labɛn cogo kura minnu na ni dɔ ka kan ka fara furancɛ fanga ka waati kan min b'a to yɛlɛma minnu ani laɲini minnu bɛ fasoko in na o ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o kan ka kɛ waati joli o tuma malidenw de bɛna o ɲɛfɔ a ko ani lasigidenw ye ɲɔgɔn ye tuma min n'o ye Mali teri jamana minnu sigilen don anw fɛ Mali kɔnɔ yan ani o lasigidenw ye ɲɔgɔn ye tuma min na Choguel Kokala Mayiga ɲininkara kunnafoni lasebaaw fɛ nin kɔnɔ guwanko kelen-kelen na a ye jaabi minnu sɔrɔ o jaabi ninnu filɛ nin ale ni ambassadeur ka kuma ale ni maliyɛnw de bɛ kuma fɔlɔ k'u hakilina don ka baara kɛ n'o ye pour ka taa yamaruya ɲini siraw dɔ n kuma ko yɛlɛma min kɛra Mali la an b'a fɛ o kɛ yɔrɔ bɛɛ la o de kama premier ministre y'a décidé yani ale ni communauté internationale ka kuma yani ale ni ambassadeur ka kuma ale ni maliyɛnw de bɛ kuma fɔlɔ n'ale maliyɛnw tilala kuma na maliyɛnw ye jɔn ye o ye force vive de syndicat parti politique ONG a bɛɛ n'olu tilala kuma na
ambeta assemblée non la o ye conseil national de transit kuma nulu fana ye ni maliyɛn bɛnna min kan o de y'an hakilina ye an bɛ tila ka o yira africain la o ye CEDEAO ani union africaine comme an tilala kuma na sisan an ni CEDEAO an tilala kuma na parce que ambassadeur caman ye audience ɲini kabini mois de juin u ma sɔrɔ dɔw yɛrɛ a kun dimina dɔɔni comme an tilala kuma na sisan an ni maliyɛnw tilala kuma na an ni CEDEAO tilala kuma na donc n nana ka ɲɛ f'u ye hakilina min bɛ transition na gouvernement de transition n y'a f'u ye ko gɛlɛya damadamaw bɛ maliyɛnw kan bɛɛ lakanabaliya o ye justice ka kiiri tigɛ ka yuruguyurugu ni impunité ka kɛlɛ ani ka yɛlɛma don ko la les réformes politiques institutionnelles n'an b'a fɛ ko Mali kura que Mali kura ka jɔ an kan k'a dɔn o Mali kura ye a bɛ jɔ cogo di o ye kuma barikamaw donc n kuma ko sécurité fanfɛla fɛ n'u y'a ye baara min bɛ ka kɛ Mali la kabini transition sigira n'u yɛrɛ b'a dɔn tigitigi o yɛlɛma bɛ ka don ko la kɛlɛminɛnw bɛ ka san soldats bɛ k'i labɛn o bɛɛ la an ka partenaire dɔ y'an bila fana fango o yɔrɔ fana fanga fa o ye gɛlɛya min mɔgɔ si ma sigi n'a ye ka n ko lutte contre l'impunité maliyɛnw bɛ justice de fɛ min ye jamana tiɲɛ o ye corruption ni impunité a bɛ san 30 ɲɔgɔn bɔ mɔgɔw bɛ tiɲɛli la foyi tɛ k'u la o bɛ société o bɛ armée fana n kuma hali gɛlɛya min bɛ Mali sɔrɔ min ye Mali sɔrɔ Kadafi binnen Libi la yanni a ka jɛnsɛn yɔrɔ bɛɛ la Mali jamana kun minɛna dogokun damadama ni ɲɔgɔn cɛ parce que o y'a sɔrɔ armée kun affaiblila mun ye armée affaibli parce que an bɛ fɔ min ma ko corruption ni yuruguyurugu ni baarajugu min bɛ ka kɛ jamana ko bɛɛ armée fana la donc bi bi na maliyɛnw ko fo corruption ka dabila tant que corruption ma dabila jamana tɛ se ka taa ɲɛ donc o fana a bɛ kɛlɛ parce que n'an m'a kɛlɛ bi n'a sera yɔrɔ dɔ la maliyɛnw bɛɛ bɛ muruti ka bɔ fanga bolo u bɛ taa justice santiriw ye u bɛ taa ka bi mɔgɔw k'a ka ɲɔgɔn faga o ye n'a kɛ anarchie jamana kɔnɔ donc an tɛ se k'a to yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ min taara jamanadenw faga u ye taamasiyɛn d'u ma u k'u ma ko force spéciale antiterroriste olu yɛrɛ ba don u ka jamana kɔnɔ u ka mission tɛ ka taa mugu ci jamanadenw u ka mission ye ka taa terroriste de kɛlɛ ni an ye mun ye Mali kɔnɔ u taara Sikaso gouverneur yɛrɛ tun t'a kalama ka taa mugu ci Sikasokaw la parce que u y'a fɔ k'olu ma sɔrɔ élection résultat ka tila ka na Bamako tile 3 ka taa mugu ci ka maliyɛnw faga misiri da la o t'u ka mission ye n'an y'o to yen bi a bɛna dɔ hakili la ko Mali kɔnɔ ni fanga b'i bolo min ka di i bɛ se k'o kɛ n'an m'o kiiri tigɛ maliyɛnw tɛna yafa transition ɲɛmɔgɔw n kuma a sabanan yuruguyurugu min kɛra jamana kɔnɔ dossier min bɛ ka di justice ma transition mun bila de an y'u sɔrɔ tiroir de kɔnɔ a bɛ san 30 bɔ mɔgɔw bɛ tiɲɛni kɛ foyi tɛ k'u la an ye tiroir dayɛlɛ an y'a bɔ an y'a di justice liberté bɛ justice bolo bi a ka kiiri in tigɛ n'o tɛ an bɛna audit minnu kɛ n k'u ma ko audit bɛna kɛ yɔrɔ bɛɛ la sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ jamana wari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o sɛgɛsɛgɛli bɛ sira la a kɛra jamana ka bâtiment a kɛra sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na o ko a kɛra PMI Mali o a kɛra AGFO a kɛra assemblée nationale a kɛra haute cour institution bɛɛ bɛna audit o audit mu a sɛgɛsɛgɛli a résultat yɛrɛ tɛ sɔrɔ ka dɔrɔn transition bɛ yen peut-être parce que o bɛ bɔ kalo caman kɔfɛ mais minnu bɛ tiroir la an y'olu de bɔ k'i di juge ma parce que an b'a fɛ maliyɛnw k'a dɔn parce que n'an y'a kɛ ka ɲɛ sisan mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana fanga la i tɛ se ka segin kɔ tuguni n'i seginna ko maliyɛn bɛ wuli e kama an b'a fɛ ka exemple di que le Mali prenne une trajectoire vertueuse ka sira ɲuman ta ka tila k'a f'u ye sisan débat bɛ organe unique des élections ani transition délai kan ani assise nationale n kuma organe unique ni jamanadenw y'a ɲini siɲɛ fɔlɔ c'est en 2002 donc a bɛ san 20 bɔ jamanadenw bɛ ka exiger fanga o fanga ni min nana fanga la a t'a dilan a kɛra 2002 a kɛra 2012 a kɛra 2013 fanga laban min nana a kun kan ka organise a ma sigi a laban kɛra mun ye u taara élection kɛ u y'a namara jamanadenw wuli kama fanga min 1997 o ɲɔgɔn de kɛra jamanadenw wulila élection kɔfɛ mɔgɔw sara fo n bɛ to ka taamasiyɛn dɔ di mɔgɔw ma ko Seydou Badian Kuyatɛ ala ma hinɛ a la ale ye Mali ka hymne national sɛbɛn u y'o minɛ ka don kaso la parce que a ko ko élection man ɲi an kuma donc an b'a fɛ ka organe unique in sigi ni élection tɛmɛna mɔgɔ minnu b'a fɔ k'u ma sɔn hali n'u mɔgɔ hali o tɛ kɛ zéro a dɔgɔ k'a sɔrɔ maliyɛnw majorité sɔnna élection ma parce que n'an m'o kɛ n'an taara élection la tuguni ni mɔgɔw wulila ka mankan ci ni fanga binna coup d'état wɛrɛ bɛ na o tuma an tɛna bɔ coup d'état la a kɛra siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 an kan k'a lajɛ ka sira ɲuman ta sisan ka tila k'a f'u ye ko délai ko in fana kuma cayara kuma délai in siɲɛ 3
crise politique kɛra Mali la délai ko la 1997 parti politique d'opposition ko kanga élection labɛn ka ɲɛ gouvernement ko ayi délai de bɛ n bolo n b'a kɛ hali n'a tɛ ɲɛ u y'a kɛ min bɔra la bɛɛ y'a ye 2020 opposition ko aw ye dɔ fara assemblée mandat ka siɲɛ 2 a ye dɔ fara ka tuguni an ka se ka bɛn ka élection labɛn gouvernement ko ayi délai fixera dialogue national de délai di an se ka bɔ délai kan u taara la min bɔra la bɛɛ y'a ye n b'a dɔn sisan minnu bɛ fanga la 2020 n'i y'u bɔ sisan kaso la k'u bila ka kuma fɛ u b'a fɔ ko délai ka fara kan donc sisan ko CEDEAO ye délai di a ɲɛna a ma ɲɛ an ka taa o délai kɔnɔ ko ma kan tɛ se ka kɛ tan a bɛ cogo min na an yɛrɛ b'an sigi k'a lajɛ a bɛ se ka bɛn cogo di ka labɛn o labɛnni n'a dilala n bɛ taa yira assise nationale de la refondation o ye mun ye Mali kura k'a sigi ko maliyɛnw bɛ kɛ wele parti politique dɔrɔn tɛ n kuma ko Mali tɛ parti politique dɔrɔn parti politique ye jamanadenw fan dɔ ye syndicats bɛ yen association bɛ yen société civile bɛ yen sɛnɛkɛlaw bɛ yen baganmaraw bɛ yen mɔnikɛlaw bɛ yen donzow bɛ yen commerçants bɛ yen maliyɛns de l'extérieur bɛ yen bɛɛ bɛ yen jeunes bɛ yen musow bɛ yen mɔgɔ min ceux qui vivent à leur handicap olu fana bɛ yen olu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan soldats bɛ yen bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an b'a fɛ ka Mali kura in dilan a kan ka dilan cogo di ni maliyɛnw bɛɛ bɛnna min kan transition b'o de ta ka baara kɛ n'a ye o kɔnɔna la transition bɛ se k'a fɔ ni assise banna an b'a fɛ ka élection min kɛ pour que mankan kana na wuli tuguni baara min kan ka kɛ a filɛ nin ye k'u bila ɲɔgɔn kan o de la an bɛ délai sɔrɔ o y'a sɔrɔ maliyɛnw bɛɛ bɛnna kan o tuma n'o sera an bɛ taa communauté internationale k'a fɔ a ye maliyɛnw bɛnna kan kalo 2 kalo 3 kalo 1 kalo 5 o de bɛ fara transition kan maliyɛnw de bɛ bɛn kan an bɛ taa yira u la mais n'an y'a kɛ sisan comme pression b'a la dɔrɔn n'a tiɲɛna aw yɛrɛ bɛna fɔ coup d'état wɛrɛ kɛra Mali la mankan wɛrɛ wulila n kuma sisan n'i ye maliyɛndenw lajɛ maliyɛndenw fanba syndicats société civile bɛɛ sɔnna nin ma o mais partis bɛ yen minnu ma sɔn k'olu ma sɔn a ma minnu y'a fɔ k'olu ma sɔn o y'u ka droit de ye mais o la c'est pas parce que olu ko k'olu ma sɔn o de kama an b'a dabila partis minnu y'a fɔ k'olu ma sɔn n'i y'u ta u bɛɛ tun bɛ majorité la yanni 18 août ka se a si tun tɛ kɛlɛ la o donc olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan sisan k'a fɔ k'olu tɛ sɔn réforme ka kɛ olu tɛ sɔn organe unique ka sigi mais n'olu bɛ se n'u tɛ sɔn pour que ka sɔrɔ fanga in ma bi u ma ɲɛnabɔ n k'u ma ko Mali kɔnɔ kabini 1960 fo don o don ni fanga yɛlɛmara dɔ bɛ don kaso la dɔ bɛ minɛ a da bɔ fɛn bɛɛ la fo san 5 fo san 10 gouvernement de transition k'o tɛ kɛ maliyɛnw bɛɛ ye kelen i ye fanga kɔrɔ mɔgɔ ye i ye M5 mɔgɔ ye i tɛ mouvement si la aw bɛɛ ye maliyɛn de donc an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an b'a fɛ ka Mali kura de la bɛɛ k'i hakilina d'a la mais o kuma kɔnɔ dɔw nan'a fɔ parti damadamaw nan'a fɔ k'olu tɛ sɔn assise ka kɛ k'olu tɛ sɔn organe unique ka sigi k'olu tɛ sɔn foyi ka bɔ délai in la ko parce que CEDEAO de y'a sigi n kuma CEDEAO Mali sigi CEDEAO Mali teriw de u kan ka Mali dɛmɛ ka bɔ dingɛ in kɔnɔ a laban Ala barika la CEDEAO yɛrɛ y'a fɔ ka conférence la k'u jɔrɔlen don o délai in ma respecté mais olu sigilen bɛ ka assise nationale résultat kɔnɔ o kɔrɔ ye mun ye bɛɛ sɔnna ma ko assise in kan ka kɛ olu sɔnna ma élection organe unique k'a sigi ou bien organe wɛrɛ n k'u ma ko organe wɛrɛ se ka sigi n y'a fɔ diplomate parce que n'a fɔra ko organe wɛrɛ ka sigi o ye CENI de n'i b'a fɛ ka CENI sigi parce que a kun disura fo ka sariya kura k'a ka CENI kura sigi k'a ka démembrement sigi a bɛ organe unique bɛ temps min ta ani CENI ta o bɛɛ ye kelen sauf que organe unique a bɛna u b'a fɔ ko contestation mɔgɔ minnu b'a fɔ k'olu ma sɔn élection a bɛ dɔ bɔ o nombre la donc tila k'a f'u ye ko yuruguyurugu kɛlɛ min daminɛ nin filɛ nin k'a dɔn maliyɛnw de bɛ o de bɛ maliyɛnw hami o de don n'Ala sɔnna fana a tɛ dabila a bɛ se fo a dan na ni transition sera ka min kɛ a b'a kɛ n'a ma se ka min kɛ a bɛ dossier di fanga kura ma o b'a sɔrɔ fanga kura in y'a dɔn i tɛ se ka impunité sinsin Mali la k'a fɔ k'i bɛ to fanga la kan b'o de la a tɛ bi mɔgɔw kan an tɛ règlement de compte kɛ foyi tɛ kan donc k'u ma k'o de jate k'a faamu sisan transition assise nationale à terme de référence organe unique à terme de référence a dilala ka ban semaine prochaine Ala barika la bien semaine bɛ ban don min na atelier bɛ na organiser table ronde bɛ na kɛ ministre de l'administration territoriale ministre de la refondation ministre des réformes institutionnelles olu ka techniciens bɛ na fara partout kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que maliyɛnw ka se ka bɛn ko don n'u tilala baara la o de bɛ taa ka jɛnsɛn Mali yɔrɔ bɛɛ n'u bɛɛ y'a analyser ka réunion kɛ an bɛ na fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ na fara ɲɔgɔn kan octobre kalo kɔnɔ n'an bɔra assise la ni min ye o ye maliyɛn hakilina ye u b'a fɛ ka Mali kura jɔ cogo min an bɛ taa Mali teriw bɛɛ fɛ nos propositions kuma donc o la u k'an dɛmɛ ni Mali teriw don ka Mali dɛmɛ Mali ka se ka a yɛrɛ ta k'a sigi mais mɔgɔw bɛ to sama-samali la ko assise tɛ kɛ o ko organe unique tɛ kɛ o politique ka corruption tɛ kɛ ko kuma ka dabila gouvernement tɛmɛn'o kan y'o de fɔ ye k'u fo u waleɲuman dɔn a caman y'a fɔ ye sisan ko tiɲɛ yɛrɛ la
fɛn caman bɛ yen u kun m'a faamu kuma caman kun fɔr'u ye u kun m'a faamu o sisan de u y'a dɔn u y'a faamu hakilina min bɛ transition na k'olu b'a soutenir a caman y'a fɔ k'olu bɛ transition soutenir k'u bɛ élection financer k'olu bɛ min ɲini an fɛ n'an bɔra assise la kɔni an ka se ka délai don o ye kelen a filanan an ka droit de l'homme respect an kana bi mɔgɔw kan k'u ma kan to a kɛ tan n'a kun bɛ kɛ tan fanga binna don min na maa caman bɛ u bɛ minɛ ka don kaso la mais an t'a fɛ k'o kɛ parce que o kɛra an ka jamana kɔnɔ siɲɛ caman fanga binna u ye dɔ faga u ye dɔ minɛ k'u don kaso la u ye dɔ laja u ye dɔ lamalo a ma foyi ɲɛ an ka jamana ye o de kama an t'o kɛ tuguni droit de l'homme bɛ respecté mais ni min ye tiɲɛni kɛ kɔni an tɛ se k'o to yen donc kumaba minnu fɛra nin ye bɔra yan aw yɛrɛ y'u ye a caman y'a fɔ ne ma ko sisan k'u bɛna Mali dɛmɛ k'u y'a faamu k'u bɛ sɛbɛn kɛ bi bɛɛ a bila u ka jamana la hakilina min bɛ Maliyɛnw na k'u ka se ka fɔ kumaba minnu fɛra a ni hakili b'a la sɛbɛn la. An balimaw ni a y'a sɔrɔ kɛ ka fɔ laɲini minnu tun bɛ jamanadenw na tuma min na Ibrahim Boubacar Keïta tun bɛ fanga na o laɲini tun ye damadama de ye o fɔlɔfɔlɔ o ye kana ani lakanako ye o filanan o ye balo sɔrɔ cogo ɲuman ye dunkafa ani hakililatigɛ a laɲini dɔ tun ye denmisɛnw ka kalanko ye ni kalan dun kɛra denmisɛnw o bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min ka se u yɛrɛw kɔrɔ k'u somɔgɔw ta ninnu de ye laɲini gwɛlɛnw ye hali n'a y'a sɔrɔ laɲini wɛrɛw b'a la n'o ye ni banana i ka se ka furakɛ ninnu ye haminako minnu n'o tun ye malidenw ka kɔnɔgɔnko ye kabini furancɛ fanga in sigira fo ka se bi ma yala balo sɔrɔli nɔgɔya kɛra la wa an b'a fɔ minnu ma ko dahirimɛ tubabu b'a fɔ fɛn min ma ko les produits de première nécessité diɲɛ dongo don dɔ de bi fara o sɔngɔw yɛlɛnni kan ne ye gɔdɔmuso dɔw ɲininka sabu gɔdɔmuso bɛ an bɛɛ ka so olu ko an bɛ don min i n'a fɔ ko bi yala Mali marabaw de b'a kalama ka fɔ n'a tɛ se ka san sugu la wa n'i ye mɔgɔ ci ka taa na san n'o ye gɔdɔmusow ye u t'a dɔn u bɛ min san ka segin ni min ye o dutigi joli joli bɛ yen bi minnu u da tɛ se ka don a kuma na ka fɔ n'a ma diya to ma ji n'i y'o kuma fɔ diɲɛ don o don fɛn min bɛna don i tulo la i n'o mɛn a fɔlɔfɔlɔ ye min ye e t'a dɔn i bɛ wari joli di wa yala e taara sugu la wa o fɛn ɲuman bɛ yen min sɔngɔ ma kɛ kelen ni tila fo ka se fila ma o fɛn foyi tɛ yen wa hali tuma min na Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga na kɛ sɔngɔw ma deli ka se hakɛ min ma bi a tɛmɛn'o kan misali yala sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ yan n'a bɛ fɔ a ma ko le combat ale y'a jira k'a fɔ ni fɛn dɔw tun bɛ san 20 a dɔw taara fo 90 a sɔngɔ yɛrɛ tun ye fɛn min ye sugu la n'a tun y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in a bɛ minɛ don min Mali denbatigiw Mali nasanbagaw olu tun miiri la k'a fɔ dɔ na dabali ni fɛrɛ na sɔngɔko in na sɔngɔ min fɛnw bɛ feere a la sugu kɔnɔ ko a n'a jate cogo la wa mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye julaw ye u bɛ don ni fɛnw ye an fɛ Mali kɔnɔ yan fɛn minnu u b'a fɔ minnu ma ko prix subventionné hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ sɔngɔ ka gɛlɛn a sanyɔrɔ la n'i bɛ don n'a ye Mali kɔnɔ i kan ka hakɛ min sara donda la ko waati dɔ la jamana bɛ diɲɛ o kɔ o kan ka kɛ cogo min na jula minnu b'o o waleya ninnu kɛ minnu ni u t'a bɔ a sira fɛ k'olu na ɲɛngi nka a jigi wariw a ye malidenw sɔrɔ jamana yɛrɛ minisiri bondaso min sigilen don sanni feereko la yala olu fari fagara de wa malidenw b'u yɛrɛw ɲininka yala ŋaniya minnu taara minisiri min n'ale ye masima baarakɛfɛnw ni sanni feere ale tun ye layidu minnu ta furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw tun ye hakililasigi kuma minnu fɔ a kɔni kɛra sugu la sa ni min ka di min ye i b'o da i ka sɔngɔ kan a kɛlen don ka malidenw u degun ka se hakɛ min ma yala a sabu dun ye jumɛn ye dɔw ko coronavirus ko nɔ b'a la dɔw y'a jira k'a fɔ kɔɔri cikɛlen o gɛlɛya sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye sanji samiyaji tɛmɛnen kɔɔri ma cikɛ Mali kɔnɔ kɔɔri dun nafa min bɛ kɔɔri la kɔɔrimugu feereli dama tɛ kɔɔri bo o bɛ kɛ baganw ka balo ye kɔɔri kolo n'o o sira a tulu b'i bɔ o tulu b'i feere kɔɔri jɔda ka bɔ Mali kɔnɔ ka se hakɛ min ma Mali a tun bɛ kɔɔri cikɛ e ko ni jɔyɔrɔ fɔlɔ tun tɛ Mali bolo farafinna jɔyɔrɔ filanan tun tɛ Mali bolo wa kana ka kɛ kɔɔri ma cikɛ sango ni ye Mali yɛrɛ kɔɔri cikɛ dugukolo ta 100 min ma cikɛ o ka ca ni 70 ni kɔ ye nin ko in kɛn bɛ ka kamana ganse jamanadenw ma u t'a dɔn b'u ko yɔrɔ jumɛn u t'a dɔn u bɛ t'u ja yɔrɔ jumɛn fo jamakulu dɔw wulila ka fɔ n'olu ma wuli k'u kanbɔ a ko jamana marabaw u mago si tɛ sɔngɔko in na cogo min sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ in dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min
a ko anw fɛ Bamakɔ yan dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen taama tun bolo danbɛ maa dɔw fɛ haju ye fɛnw sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ o bɛ se ka kɛlɛ cogo min hali n'a y'a sɔrɔ nɔgɔya ma kɛ sɔngɔ yɛlɛni o la sabu diɲɛ don o don a kɛ dɔ bi fara kan ne tulu sogo balofɛn tɔw u gɛlɛyara ka se hakɛ min ma ka se bi ma ɲɛrɛ foyi ma sɔrɔ a kow la min ye jamana marabaaw ye yala olu dɛsɛra ka ɲangini de kɛ sa wa yala u dɛsɛra u ni sanni feere kɛbaaw julaw u ka se ka bɛn ko dɔ la wa nin gɛlɛya sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ in diɲɛ don o don dɔ de bi fara kow kan ɲinin ta ka jugu ni san tɔw ta ye hakilila jiginna a bɛ kalo damadama bɔ maa dɔw tun y'u kanbɔ ka fɔ sɔngɔw haju ɲɛfɛnw sɔngɔ bi damatɛmɛ yɛlɛ min kɛ maaw tun bɔra juin kalo tile 22 tɛmɛnen u tun taara jamana yɛrɛ a marabaaw u ka daga min bɛ yen n'o ye cité administrative ye ka taa u t'u damakasi jamana marabaaw la o waati u ye damakasi kan dɔ o lase Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ma o y'a sɔrɔ ale sugandili kura don nin taama kɛbaa ninnu caman fɛ gɔdumuso yɛrɛ t'a dɔn a b'a kɛ cogo di bi e ko Bamakɔ yɛrɛ yan dɔrɔn dɔn wa ne ma taara Mali fan o fan fɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ n'o ye cikɛyɔrɔ ye i n'a fɔ Kucala i n'a fɔ Sikaso sɔngɔw ma deli ka yɛlɛ ka se hakɛ min ma a yɔrɔ kofɔlen ninnu na sɔngɔ yɛlɛnen don olu bɛɛ lajɛlen na malidenw bɛ malidenw na bi bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala sabu jumɛn y'a to sɔngɔw n'o ye jamanadenw haju bɛ balo minnu na mun de b'a kɛ a sɔngɔw bɛ damatɛmɛ yɛlɛ u ye jula dɔw ɲininka olu yɛrɛ kɔni seko tɛ a ko la sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ ninnu olu dongo t'a la tulu layi sɛfan sɔ tulu min n'ale tun bɛ san 5 litiri min tun bɛ san 800 900 o taara fo 1300 la dɔw ɲininkale ko Mali tulu fanba bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana kan hali min ye sɛfan alvéole ale daminɛna 300 kana 350 kana 400 sisan a bɛ 600 de la e k'a lajɛ bani samiyaji in yɛrɛ binni daminɛ ka se bi ma fɛn jumɛn bɛ ko sɔngɔ ma yɛlɛ an bɛ don min i n'a fɔ ko bi sogo yɛrɛ kilo kelen sogo koloma kilo kelen a taara fo 770 la o ma deli ka yɛlɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ sogo sɔngɔ ma deli ka yɛlɛ ka se nin hakɛ ninnu ma dɔw y'a jira k'a fɔ bouchers ni wayew k'olu ni jamana marabaaw tun bɛnna ko dɔ kan ne kɔni t'a dɔn o tun ye fɛn min ye nka kana kɛ k'a fɔ min ye jamana marabaaw ye k'u ma tila k'o layidu ninnu timɛ ne ko Daba Bala Keyita ne ma fɛn min faamu Mali ko la o de ni ko masarama ko i ka sɔ ye daga fa a bɛ boli ka taa dɔwɛrɛ ta kana fara kan Mali ko tɔ kɛra a ti ɲɛnabɔ tuguni dɛ maaw yɛrɛ bɛ don min i n'a fɔ ko bi n'i ko ko ka gɛlɛ ni dɔ farala ko gɛlɛya kan e bɛ deli ka taa sugu la wa ne bɛ taa nasan sugu la e tɛ taa nasan sugu la ne tɛ taa nasan sugu la maninka tɛ taa nasan musow de bɛ taa nasan n'o tɛ ayi marakaw olu bɛ taa nasan ka di musow ma d'accord marakaw bɛ nasan ale maninkaw kɛ maninkaw tɛ taa nasan ne kɔni tɛ taa nasan ne tɛ maninka ne tɛ taa nasan ne tɛ taa nasan sugu la musow ka baara ye musow ka baara an bɛ nasan ko bɔ mɛ an tɛ taa nasan nka ne tɛ taa nasan e b'a dɔn cogo di ko fɛnw sɔngɔ bɛ hakɛ min na n ka baara hukumu na komi n ye kunnafoni dila ye ni fɛnw gɛlɛyara n ka ɲini bɛ s'a ma o kuma gɛlɛnw na n bɛ taa sugu la ka prix ɲininkali kɛ ka fɛnw sɔngɔ ɲininkali kɛ mɛ n tɛ taa nasan kama n ka baara hukumu kɔnɔna la o b'a to tuma ni tuma ni fɛnw sɔngɔ gɛlɛyara an ka wuli ka se juraw ma a b'u ɲininka ka se ɲɛmɔgɔw fana ma fɛnw gɛlɛya la yala aw bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ walasa dɔ ka bɔ a la ne ma min faamu sɛfan filɛ nin ye n ko sɛw b'an fɛ Mali kɔnɔ yan kojugu sɛtigi ka ca sɛtigi ka ca sɛ marala ka ca sɛ marala ka ca sɛw bɛ fan min da a bɛ bɔ jamana kɔ kan de wa ayi alvéole tun ye a tun daminɛna 300 nka a nana fo 450 anw ko k'a gɛlɛyara sisan a bɛ fo 600 o fana o sɔngɔ gɛlɛyali sabu de ye jumɛn ye sɛfan sɔngɔ gɛlɛyali hakili la sababu bɛ se ka kɛ balo fɛn de ye sɛw bɛ balo ni fɛn min ye sɛw bɛ balo ni fɛn mun ye kaba kababu ɲɔ kolo mais kolo fana o bɛ si de sogo kolo sɛ kolo comment dire sɛ yɛrɛ kolo hali sɛfan yɛrɛ fara mais a bɛɛ bɛ bayɛlɛma de k'a si k'a di sɛw ma an ye misali ye Kucala a ma mɛn kosɛbɛ Demba Sisow ka yɔrɔ la an sera ale ka foro la an ye sɛw ye a ka sɛ bɛɛ farafin sɛ tubabu sɛ den kelen t'a la fɛn min ye farafin sɛ ye an tɛ sɛ bɔ jamana kɔ kan hali an bɛ don min i n'a fɔ ko bi an yɛrɛ bɛ se ka sɛ usine bɛ Mali kɔnɔ bi
olu ka sɛ i taara kungo kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ sɛ mara bɛ mɔgɔw bolo e k'a kɛ siɲɛfan alvéole fana ka taa 600 fana ye damatɛmɛ ye sa dɛ 300 la ka taa fɔ 600 la o ka ca o ka ca o ka ca yɛrɛ dɛ fɛn min tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ f'a bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan mais i b'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ de ka di maliyɛn ye an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛya ka di maliyɛn ye kojugu sinon a tɛ bɔ yɔrɔ si et puis an yɛrɛ de b'a dun yan o sɛfan kelen ni i taara n'a ye Gawo an b'a fɔ ko a ka ca 600 ye o Bamakɔ yan dɛ mais Gawo sɛfan den kelen ye Bamakɔ yan sisan a bɛ fɛrɛ 25 mais Gawo o sɛfan den kelen bɛ fɛrɛ 40 sɛfan den kelen jamana kelen kɔnɔ o man ka kɛ sɛ marala min bɛ yan n'i sera ka taa Bamakɔ ma fɔ Kulukɔrɔ sirabada na ka taa i bɛ sɛ mara yɔrɔ camanba de sira côté na côté sɛ marala bɛ jamana fan bɛɛ fɛ mais k'a kɛ anw yɛrɛ fɛ i b'a fɔ ko gɛlɛya de ye maliyɛn taala ye mais comme autorité a bɛ fɔ mun ma ko autorité olu fana t'u jɔ u jɔyɔrɔ la u bɛ se ka mun de kɛ ni i ye sira sugu kɔnɔ ka kuma ni kuma ka taa cun mɔgɔw kan u kana dɔn e ye mɔgɔ mun ye ka fɛn ɲininkali kɛ aw ye da min fɔ n'o tɛ i b'u a ka fɛn bɛɛ ta mais olu bɛ t'u ka bureau kɔnɔ ka fɛn sɔngɔ sigi mais dalila t'u kɔnɔ fɛɛrɛ t'u bolo ka taa sugu la kuma ni kuma Dawabala olu dɛsɛra misi sogo dama jiginni na o ye misi min bɛ anw bolo n'i y'a bɔ Niger la tuma dɔ la jamana tɛ an furancɛ la min ka misi b'an ta bɔ je sais Niger tɛ dɛ Afrique de l'Ouest CEDEAO kɔnɔ Nigeria de fɔlɔ ye bagan mara la misi fara saga kan ani ba a fɔ ma ko le petit ruminant ani le grand ruminant o ye misiw ye Nigeria de fɔlɔ ye Afrique de l'Ouest Nigeria bɔra ye Mali ye filanan ye n'a fɔra ko an ye filanan ye an ye filanan ye o ye CEDEAO de ye dɛ o tɛ Afrique de UEMOA ye dɛ CEDEAO an ye filanan ye n'a fɔra k'a fɔ anw ye filanan ye ni misi lahawta bɛ anw fɛ yan ko anw dɛsɛra ka misi sɔngɔ jigin a bɛ faamu cogo di baloko ani kɛlɛ min b'an fɛ Côte d'Ivoire min b'an kɛrɛfɛ kɔrɔ o sogo kilo ye 300 400 de ye k'a sɔrɔ o sogo kelen bɛ feere yan 700 mais Côte d'Ivoire 300 400 sogo kilo a tɛ tɛmɛ 400 kan yala o tuma fɛɛrɛ anw tɛ se ka dabali ni fɛɛrɛ ɲini min b'a to fɛn min kɔni t'an ka jamana kɔnɔ o bɛ faamu hali tulu min filɛ nin o de la ne y'a fɔ n ko Bubu Sise ye baara jugu kɛ dɛ don min na ani kɔɔri cikɛlaw ma bɛn fɔ la a ye maa dɔw wele ka na k'o ye kɔɔri cikɛlaw ka tɔnɲɛmɔgɔw ye ka na fɛn dɔ meleke ka don bolo ko ka kɔɔri ci kɛ diyagoya anw tun bɛ Kucala an ye kɔɔri cikɛlaw ɲininka u tun ye min fɔ an ye ko ni Mali marabaw kɔni ma sɔn ka dɔ fara kɔɔri kilo kan k'olu tɛna kɔɔri ci kɛ ale kɔni ye min ye dɔrɔn komi Faransi bɛ kɔɔri san anw bolo sɔngɔ min na sabu n y'a mɛn k'a fɔ Mali an ka CMDT Faransi niyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ kɔɔri ni a kolo bɔra a la kɔɔri sere n'a bɛ feere sugu la k'o sɔngɔ jiginna o sɔngɔ jiginnen y'a to olu fana ko fo diyagoya an ka kɔɔri cikɛlaw k'u na dɔ bɔ olu bɛ deli ka kɔɔri san sɔngɔ min na kɔɔri cikɛlaw bolo k'u y'o sɔngɔ jigin kabini o kɛra kɔɔri cikɛlaw y'u bolo jigin u ma sɔn ka kɔɔri ci kɛ nka anw ma fɛn min faamu tiɲɛ don anw bɛ kɔɔri ci kɛ kɔɔri bɛ feere anw fɛ sɔngɔ na diɲɛ sugu la hali n'o sɔngɔ jiginna anw bɛ kɔɔri kolo anw b'u bɔ o tulu bɔ o tulu bɛ anw ka mɔɔw balo n'o o kɔɔri yɛrɛ fana tulu bɔra o bo min bɛ to yen o bɛ kɛ ka baganw balo anw ma nin jateminɛ a tɛ fɔ o ma ko valeur ajoutée sa wa yala o tuma an ka jamana marabaw olu ka tɔnɔ fara tɔnɔ kan an ka jamana marabaw ni fɛn min kɔni fɔra olu ye dɔrɔn hali n'o bɛ degun se Mali ma olu b'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ tɛ k'a fɔ kɔɔri prix jiginna diɲɛ sugu fiyɛ la tiɲɛ dɔ dɔɔnin bɔra la mais sɔngɔ tɛ to da kelen na a bɛ jigin bi sini a bɛ se ka yɛlɛ a bɛ jigin a bɛ yɛlɛ sini yɛrɛ tɛ don dugujɛ a bɛ jigin a bɛ yɛlɛ don o don n'i bɛ burusu ta furu bɛ fixe yɔrɔ ma ko burusu la sugu fiyɛ b'a la a bɛ jigin bi sini a bɛ yɛlɛ a bɛ jigin sinikɛnɛ kɔ a bɛ yɛlɛ mais ni a jiginna o kana kɛ sababu ye k'a fɔ ko aw b'aw ban kan ka min kɛ wari mun yɛrɛ bɛ ye cikɛlaw ka wari de don cikɛlaw ka wari dɔrɔmɛ kelen de bɛ bɔ kɔɔri kilo o kilo la o bɛ miliyari 18 ma san kɔnɔ gouvernement ka wari tɛ ko cikɛlaw ka wari de don o de bɛ tigɛ ka bɔ a la a bɛ fɔ ko restaurum donc ni gɛlɛya nana ni kɔɔri sɔngɔ jasira o de bɛ taa o fara kɔɔri kan
donc au milliard tan segin de 18 milliards wa ke ko wara de na ma do ko da fe mais comme on tisse ko fo jagwala parce que ube wari dun gabo ni ko do be yoro la san gila be yoro la wari be yoro la yano lu mago ga sama ba ta kata shoro wala yani nunu mago ga sama absa ga ulire mago sama parce que ko kala yore mago sama ni nante an kun ta don ka fuko wari be san jaro sama jawo depuis san jumen ko sene be an fe ya mais amali ka me pas alors que san o san au milliard tan segin be donc yoro fra non san tan kon la ibta so au milliard tan segin san tan wari ka chade hal ni gela nana hal ni minte milliard tan segin an ga don korila ka sabu ke ni ko soro la nyobo soro tika be soro fini be soro ni bebe soro kori chikali sefe aba soro kori sefe an sera sogo gelama hakilna jigina nega sese sefe sera abattoir la 2018 présidentielle campagne qu'on a là candidat be yala kata bo jekulu ye o yala la sen fait entre on a candidat no fait kata jago kala kwa bomba la ko chambre de commerce jura wa irae chambre de commerce nyamgo isu bachidi wa albi ale be nyamgo la wa irae ko nu mudema vraiment kala de be jago kala kwa ambara mamuso do be ay abattoir kura de jokai ay jota bang mondial la kata abattoir kura jokai wati kelena ministre ka soasi ba jol ban fa 15000 batanduru ban fa o ministre ka batanduru ko sogo wo sogo mun dongodo du saka chade wo sogo to ban fa ande o bo Senegal le go Senegal mishi be bo honde fa ay ga mishi debbe o anga ministre be sogo mun dumya wo mishi ke camion ko no katana Senegal ka faye ka dun camion frigorifique ko no kasla kana naye en fait ka asogo di ministre mamoma kako be yana ko ta misi faye ka misi nyana ma bo ka ta faye alo ke na fara furu be bola ngolo be bola sembe bola golo be bola olu abufuma ko valeur ajoutée olu be to en fait abetani misi ko faye ngolo be to sembe to golo be to tali bagamboge no godo abe cheka ta forola fu itela fili uko ministre mamgo yala re kaso ngalo kuma ko anga on be bagan fa yoro me kwa yoro soni ka nogolondo kwa yoro nogolondo ko ulube sanya mun fo ko sanya te kaso kan wana bota kura be kai barata ka kala yare kai ni Senegal manja ibse ka ta fa kai kala na ya mali goro do abata be mali fan be fe na nogolondo no strowe chai ferebete aber be sanya chuka muna wala ka kurajo dron wala ka kurajo et puis abatar min fle sans fil la o to kelenta abatare mallao abatar min malla abe shekimbo abatar be kuchala abe mali réseau nyana mabela réseau tere ni abatar te o te mishi frère e sa bagan frère o nyuma ndo kanga daile moptiwo anga bagan ka chayoro yoro muna ati labey yanu ka fukube bagan nyana maduni kana na e bamako ya muna utita mopti kata bagan frère bagan ka chayoro mi kata bagan frère labe ka sogo nunu ku kono ka faga ka ka duni kana na dongo do umo be hake mina obo duni kana bon o tsaka ke misi mbe faga bamako ada donondo sa mbe faga ada donondo sogo mbe consommer bamako muna be bagan nyana mayre doni kubina na e bamako ya muna nata baya de bako parce avec kunyana ko bamako de mali capitale ko sogo dumna be ande wati be ande bo kele ngere senfe mafatigu be bi moga mishu la o kama bagante ka donzo mafatigu jihadistu ba fa mun ma jihadistu ani donzo bandi arme non abo ani bingani ngelaw non identifié awo o la bagante kana ka sabu ke la kana nye donc so gele akun do fana ye ni parce que le marché n'est pas approprié comme mali maraba ko oni wayo bebe ni mishi be se ka san wa bina ni 600 na cogo mina asongo kana teme kema woroka oko jamana koko na pezira ni hake min baje asongona kulubu na flodi wayoma wari ko fana o mangande bebi ukun benaka ma matame kalokelenka o tisaka nyaw o binye cogodi aywa ni gouvernement nya abo asrafe parce que sugo prix tun jigina o wati daw 600 eta do ko fo mali baro barana bi ke tanyini ngelaw de wase ngoro to kala kosobe tanyini ngelaw be yani akwa ka o chogolaw munatita abattoir nyana madojo mobti 600 bongo hajube mobti nyoro yoro be
ka yɔrɔ damanama k'o la kodɔn ka taa a faga yɔrɔ labɛn ye k'a sogo doni ka na n'a ye o bɛ se ka kɛ kosɛbɛ o tɛ se ka kɛ wa o bɛ se ka kɛ don o don sɔgɔmada fɛ wayew bɛ taa u jɔ yɔrɔ la bagan bɛ doni ka na yɔrɔ min bɛɛ b'i ta ka taa n'a ye o tɛ se ka kɛ kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ n ko sogo bɛ bɔ Sénégal ka na yan MINUSMA an y'a fɔ sisan MINUSMA kɛlɛkɛden minnu bɛ yan awɔ olu ka sogo bɛ bɔ Sénégal k'a sɔrɔ misi bɛ bɔ anw de fɛ yan misi bɛ bɔ an de fɛ yan kɔkɔ de ye Mali ye galomajira jamana de ye o tulo banna o awɔ o tulo banna Mali ye kamanagan jamana ye dɛ ni MINUSMA bɛ sogo min dun n'a tɛ bɔ Sénégal ka na o tɛ sɔn u k'an jaabi misi dun bɛ bɔ anw fɛ yan an yɛrɛ ka misi de bɛ taa Sénégal camion b'a kɔnɔ ka taa faga ye ka dun camion wɛrɛ frigo camion sumalen kɔnɔ ka na ni sogo ye yan ka taa servir fo Kidali ni Mopti ni MINUSMA Gao fo Gao u ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ yɔrɔ donc an ka sogo fana bɛ se ka kɛ o cogo la ka taa faga Kayi ka taa faga Sikaso ka taa faga Segu k'a doni ka na n'a ye Bamakɔ bɛ se ka nɔgɔya la sisan e yɛrɛ ka jateminɛw la damatɛmɛ sɔngɔ yɛlɛ min bɛ an ka balow kan nin waati ninnu na sabu mɔgɔ caman fɛ furancɛ fanga in n'a tun kɛra nafɛn ye olu ye maakɔrɔw ye u bɛna yɛlɛma don baara caman na Choguel Kokala Mayiga kuma min b'a da ko Malikura Malikura a hɛrɛ fɔlɔfɔlɔ o ye dunkafa de o dunkafa yɛrɛ ma ɲɛ sɔrɔ yala ale bɛ se ka mun de kɛ ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka ni sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ ninnu a b'a fan bɛɛ fɛ sogo da ka gɛlɛ tulu da ka gɛlɛ ne yɛrɛ tɛ ɲɛ tɛ fɛn na sugu la malo da ka gɛlɛ hali malo min bɛ sɛnɛ an fɛ ko Gambiyaka awɔ an yɛrɛ de b'o sɛnɛ o tɛ se ka san o fana malo ka ɲi o kilo a ka ɲi tɛ fanta malo ye o a tun bɛ san fɔlɔ la parce que fanta malo tɛ min bɛ an yɛrɛ fɛ min bɛ sɛnɛ an fɛ o tuma an tɛ fanta ye o la an bɛ fɛn min sɛnɛ o bɔrɔ 50 kilo tun ye 3,000 ni 400 sisan o taara fo 4,000 ani 200 la 22 000 francs de 3,000 ni 400 o taara fo 4,000 ni 200 la o bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan kɔsɛ na ko jamana marabaaw u jɔna sigira ka fɔ yala mun de b'a kɛ fɛnw sɔngɔ tɛ jigin cakɛbondaso b'anw fɛ Mali kɔnɔ yan sanni feere n'a bɛ kɛ a ka kɛ ni hakɛ ye sɔngɔw kana kɛ damatɛmɛ sɔngɔ yɛlɛnw ye fɛn minnu bɛ yen n'o ye fɛn feeretaw ye a ka kɛ fɛn ɲumanw ye o cakɛbondaso bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan Bukadɛri Dunbiya o Bukadɛri Dunbiya ani kunnafonilaselaw ye barosigi kɛ u yɛrɛ y'a jɔnnasigi y'a gɛlɛyara kosɛbɛ a ye min fɔ an k'o lamɛn minisiri ka yamaruya kɔnɔ ne bɛna kuma minnu fɔra ka se k'u tɔmɔ kelen kelen ka a kuma koloma yɔrɔw ka se ko olu fɔ bon a ye foli bila aw ma k'aw sera yan ko lajɛ in kun ye min ye walasa ka se ka kunnafoniya jɛlen ka se k'o di bɛɛ lajɛlen ma piriko la kuma caman fɔra tiɲɛ b'a dɔw la bon a dɔw fana o ye kunnafoni sɔrɔbaliya ye donc ko o hukumu kɔnɔna na a ye nin lajɛ in sigi lajɛ in sigira kuma bakuruba 3 o ɲɔgɔnna de yera kuma kɔnɔna na walasa ka fɛn min bɛ kunkun ni ɲɛɲɛ na sɔngɔko ta fanfɛla la a y'o fɔ bakuruba 3 a kan ka min faamuya o ye sɔngɔ gɛlɛya min bɛ yen nɔ kun mun b'a la a ye da tora o kun na gouvernement ye mun kɛ walasa ka se ka dɔ bɔ gɛlɛya ninnu na a y'i da to o la a sɔrɔla k'a kun fori ni ɲininkaliw ye o ye jɔyɔrɔ 3nan ye bon kun na o ye a y'i da tu gɛlɛyaba 2 ɲɔgɔnna na gɛlɛya bɛ ni yɔrɔ 2 de la sɔngɔko la parce que n'i ye minɛnw ta n'o ye produit ye bɔyɔrɔ 2 de b'u la bɔyɔrɔ fɔlɔ minɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ yan o ye an ka sɛnɛkɛfɛnw ale ni an ka nafɛnw ye an ka sɛnɛkɛfɛn minnu bɛ bɔ an fɛ yan nɔ gɛlɛya mun yer'o la depuis 2020 waati a y'i da tu olu la o gɛlɛya fanba o ye an ka jamana lajarabilen bɛ ni gɛlɛyaba min ye bi donc n'o dugulen tɛ mɔgɔ la n'o ye crise ye sécuritaire ye lakana donc a y'i da tu o la k'a fɔ ko jɔyɔrɔba bɛ anw t'a la ka fara tɔw parce que Mali dɔrɔn tɛ a y'a yira k'a fɔ Mali dɔrɔn tɛ mais anw ta gɛlɛya min b'anw fɛ yan nɔ o gɛlɛya in ye lakana yɔrɔ ye gɛlɛya dɔ fana o ye bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan n'a ye dankari mɔgɔw ka taa ni ka segin na ale ni ka mɔgɔw ka sɔrɔ la parce que mɔgɔ tun bɛ dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ kunun n'i tɛ gouvernement baara la ne bɛ kɛnyɛrɛye de la
dɔ bɔra bɛɛ ka sɔrɔ la dɔ bɔli sɔrɔ la hali ni foyi tun ma fara sɔngɔ kan a tun bɛ gɛlɛya mɔgɔw ma aw k'a lajɛ dɔw bɛ bɔ sɔgɔma u bɛ sotarama ta u bɛ taa sugu la u bɛ 400 sɔrɔ mɔbili ko wali hôtel gardeli la ou bien u bɛ na segin ka na so hali ni sogo sɔngɔ ma bɔ a nɔ la i bɛ deli ka nafɛn minnu san 400 b'i to i bɛ nafɛn minnu san o de ye vie chère ye o an b'a fɔ vie chère anw bɛ to prix dɔrɔn yɛlɛnni kan vie chère bɛ se ka kɛ hali ni prix b'a nɔ la ni sɔrɔ min b'i bolo n'o jiginna dɔrɔn n'a tɛ se ka fɛn sɔrɔ dɔrɔn i bɛ kule donc a y'i da to o la gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ depuis 2012 dɔ de bɛ ka bɔ diɲɛ don o don mɔgɔw ka sɔrɔ la donc gɛlɛya kunba a y'i da to la o y'o yɔrɔ ye donc o hukumu kɔnɔna na malo min bɛ anw fɛ yan nɔ a sɔrɔli gɛlɛyara hali n'a sɔngɔ ma yɛlɛn kosɛbɛ parce que n'i bɛ min sɔrɔ n'o jiginna 100 sara la 50 sɔngɔ yɛlɛnna hali fitinin dɔrɔn i bɛ kule tulu fana min bɛ dilan anw fɛ yan nɔ a y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya donn'o fana koɲɛ la sogo o ma dogo mɔgɔ si la nka président da tur'a la o ko sɛnɛfɛn minnu b'anw fɛ yan nɔ nafɛnw gɛlɛya don o gɛlɛya tɛ o fɛn ninnu nɔgɔya waati b'u la gɛlɛya waati b'u la zɛrɛn filɛ nin ni mɔgɔ min bɛ taa segu i bɛ jɔ dɔrɔn u bɛ zɛrɛn bara kelen d'i ma mɛ aw ka jɔ fɛn bɛna se sisan fonɛnɛ bɛna se sisan zɛrɛn kelen n'i ma 600 bɔ wari 1000 t'a sɔrɔ donc olu ta fan n'a bɛ f'o ma produit février mɔgɔw bɛ kule la ko gɛlɛyara a ma gɛlɛya dɛ a sɔngɔ kɔrɔ de don nka sɔrɔ de dɔgɔyara a y'i da to o de la a ka discours kun fɔlɔ la a ye discours kun filanan na gɛlɛya min bɛ kɔfɛ n'o fana farala sɔkɔnɔ ta kan a y'i da to o la a ko an ma an ka jamana anw bɛ mun don an da kɔnɔ 100 sara la 70 o de bɛna fara an ka 30 kan anw bɛ taa ta yɔrɔ min na o fana ma dogo mɔgɔ si la k'a fɔ depuis 2020 an ye kule daminɛ diɲɛ kɔnɔ mali sɔmina bɛɛ ɲɛna i b'a ye jamana dɔw bɛ yen nɔ sisan olu ka gouvernement bɛna bin yɛrɛ olu b'an kɛrɛfɛ a ko jamana min n'anw ka balo fanba bɛ bɔ yen nɔ o gouvernement tun bɛna bin semaine dɔn yɛrɛ la a problème na mais depuis 2000 gouvernement de transition in nana a y'i ɲɛsin nin koɲɛ ma a y'a ye k'a fɔ don o don dɔ de bɛ bɔ anw ta gɛlɛya la don o don dɔ bɛ fara tɔw ta kan parce que fɛn min kɛra kɔfɛ anw y'a kunbɛn joona donc o gɛlɛya minnu n'o o bɛ yen taa ni ka segin na o kɛra sababu ye dayirimɛ bɛ bayɛlɛma usine minnu fɛ a caman datugura taa ni ka segin bateau siraw sanfɛ siraw opérateur économiques tɛ bouger banques fermelen don n'o kɛra balo bɛ na cogo di ni balo dɔgɔyara jagoya de sɔngɔ fana bɛ dɔgɔya donc a y'i da to o gɛlɛya ninnu na o de la n'i taara diɲɛ sugu la bi i b'a ye sukaro sugu tɛ k'i n'a fɔ ko fantan jamanaw ka sugu b'o d'a ma faama jamanaw ka sugu a bɛɛ ye sugu kelen de anw bɛ taa min san tɔw bɛ t'o de san sukaro gɛlɛyara tulu o gɛlɛyara parce que tulu ka gɛlɛya ye tulu bɛ bɔ huile palme de la n'o ye ten tulu ye ten tulu a y'i da to a bɛɛ la ni discours dira aw ma a b'a ye 100 sara la a taara fo 60 la yɔrɔ dɔw la dɔw ta kɛra 40 dɔw ta tɛmɛra fɛn kan farni ni ko farni bɛ bɔ alikama min na o fana kɛra o cogo la nin gɛlɛya min nana sisan gouvernement pour que k'a kunbɛn wali kelen k'a fɛgɛya mɔgɔw kan mɔgɔw ka sɔrɔ dɔgɔyalen kan gouvernement ye mun kɛ a y'o de fɔ ko gouvernement ye minnu bɛ taa ta kɔfɛ ale ni minnu b'a bayɛlɛma usine tigiw ale ni minnu bɛ taa u ka nafolo bɔ wali k'u kan fa juru la bangi la ka taa ta ka na di an ma gouvernement y'u wele k'u lasigi nin gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ an ye fanta jamana ye mɔgɔw ka sɔrɔ fɛnnen don aw kana dɔrɔmɛ fara a kan mais o tɛ se ka kɛ o an bɛ discuter mun kama aw bɛ joli bɔ ka taa sanni kɛ a b'a feere joli la an y'o jateminɛ yɔrɔ o yɔrɔ dɔ bɛ se ka bɔ a la gouvernement ko o ka bɔ a la hali bi an b'o ministre bɛ se k'a fɔ u y'u cɛ ka na ministre ye prix min fɔ an ɲɛna an dɛsɛra a k'u ma a y'a to nin na an bɛ jamana min kɔnɔ fantan jamana don mɔgɔw ka sɔrɔ fɛ an n'u b'o discussion la donc gouvernement ye b'o négociation kɛ ka marge bɛrɛbɛn sɔngɔ kana na yɛlɛn ka dɔ fara mɔgɔw ka fɛn kan mais kuma o kuma n'a yera k'a fɔ o structure in kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la fo sɔngɔ ka yɛlɛ gouvernement b'a lajɛ ale bɛ se ka jɛ a yɛrɛ ta joli kɔ n'u nana n'a ye douane sira fɛ o de la tulu ale ni malo ale ni waati dɔ la nɔnɔ gouvernement min mago bɛ wari ba la nin waati la walasa ka élection organiser walasa ka fɛnw kɛ ka mɔgɔw ka écolisow jɔ ka fɛnw kɛ o gouvernement kelen bɛ se ka jɛ miliyari a kun kan ka miliyari min minɛ a b'a fɔ ko n y'a to yen pour que sɔngɔ ninnu bɛ to u nɔ la wali kelen n'u kan ka augmenter 100 francs a bɛ se augmentation bɛ se ka
dans 20 francs au frais familial de population fait ayo o kuma fo o négociation kɛra a ye mesure jumɛn wɛrɛw ta o kɛrɛfɛ sɔngɔ minnu ni bɛnkɛra olu la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ministre y'a fɔ don o don service ne ka service technique fɛ don ko don an b'u labɔ kɛnɛma u bɛ taa u yɛrɛ bɛ wari b'u kunna ka taa jɔ dɔrɔn sigaro kilo 1 feere ma n'a feerela 100 sanfɛ dɔrɔn an b'a tigi minɛ o la siɲɛ wɛrɛ o tɛ segin a kan ɲininkali dɔ kɛra ne yɛrɛ ye bɔ quartier populaire de la ne ye wolola ye n ka fɛn bɛɛ kɛ samedi ni dimanche ne bɛ yala de n wolola quartier mun na n t'a tɔgɔ fɔ mɛ mɔgɔw bɛ n dɔn ne bɛ taa ka taa lajɛ ka ni sɔngɔ bɛ yen n'a tɛ yen dɔrɔn n b'u wele a kana lajɛ donc an bɛ fan bɛɛ fɛ donc o baara in o bɛɛ kɛ kun walasa a bɛ nɔgɔya mɔgɔw ma gouvernement ma da o dɔrɔn ma dɛ olu ye commerce sira fɛ a ye mesure minnu ta ministre da tur'a la gouvernement ye fɛn caman kɛ min bɛ se k'a to mɔgɔw ka sɔrɔ a bɛ se ka yiriwa wali kelen a kana mɔgɔw kana tɔɔrɔ mais a tɛ se ka di bɛɛ ma o mɔgɔ min bɛ se k'i débrouiller dɔɔni ani min tɛ foyi sɔrɔ o tɛ kelen n'i y'a jateminɛ Mali dan tɛ Bamakɔ ye dugu caman bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ wele ka Orange Money ci u ma 12,000 10,000 fɛ walasa u bɛ se k'u ka musakaw ɲɛnabɔ n'o ye a ye engrais di population sénégalaise ma ka taa kɔlɔnw sen yɔrɔw la u ma dɔrɔn bɛ bɔ wa o bɛɛ senna ale ni fonctionnaires ni baarakɛla wɛrɛw a y'a ye indice fɛnɛ dɔ yɛlɛnna mɔgɔw ka sɔrɔ kan voilà donc olu bɛɛ ye sababu de walasa aw bɛ vie chère min fɔ parce que mɔgɔw bɛ vie chère fɔ dɔrɔn u bɛ se k'a fɔ ten ministre du commerce tɛ baara la n tɛ segin o kan dɛ vie chère t'o ye dɛ vie chère kɔrɔ de hali ni sɔngɔw b'u nɔ la e ka sɔngɔ binna jama fanba bɛ min sɔrɔ 200 mais u t'o sɔrɔ bilen dɔ bɔr'o la donc quantité de marchandises minnu u ka sɔrɔ kun b'o sɔrɔ u t'o sɔrɔ bilen o tɛ mɔgɔ si nɔ o tɛ gouvernement ka laɲini donc a y'i da to o la k'o walawala k'o lase mɔgɔw ma donc question ninnu kɔnɔna olu jaabi n bɛ se k'olu to yen mais n bɛ se ka yamaruya kɔnɔ question damadɔ dɔrɔn bɛ yen nɔ n tun bɛ fɛ k'o faamuya di mɔgɔw ma o ye sogoko ta fanfɛla ye a y'i da to a la o kan ka faamuya dɔw ko wayiw ka juru bɛ gouvernement na wayiw ka juru tɛ gouvernement na dɛ gouvernement ka fɛn bɛɛ sara ministre ye min fɔ a kɛra o cogo de la régisseur de bɛ yen nɔ ale bɛ nommé de par arrêté interministériel ministre fila de b'ale nommé an ye subvention daminɛ pour 2 mois an tɛna se k'a fɔ k'an bɛ arrêté 5 ta ko ka régisseur 5 nommé mɔgɔ min bɛ circuit administratif don bon nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye nin opération in na waati in bɛnna ministre ye min fɔ wayiw fana ka sɔrɔ dɔgɔya de ma sɔrɔ dɔgɔya kelen de don sinon an ye opération minnu kɛ tɛmɛnenw na opération 5nan de tun ye nin 2019 fo bi est ce que i b'a dɔn an ye mɔgɔw sara kalo 3 opération bɛ kɛ sunkalo de kama dɛ mais kalo 3 de kɔfɛ dɛ u b'u ka fɛn ta régisseur kelen in bɛ bɔ yan ka taa fo Menaka ka taa mɔgɔw sara à tour de rôle u y'a kɛ i b'a fɔ k'olu to dɔn ko gɛlɛya b'u la o mais an bɛ se k'a faamuya sinon u b'a dɔn mɔgɔ kalannenw b'u la o nka ko bɛɛ n'a kɛcogo don ministre ye min fɔ a kɛra de walasa an ni samiya tɔ kun man jan fɔlɔ donc an ka subvention kɛ ka dɔ bɔ mɔgɔw ka sɛgɛn la yanni samiya kana parce que sogoko ta fanfɛla la samiya mana se dɔrɔn bimisiw bɛ na caya dugu kɔnɔna na an b'a ye bi an tun bɛ 3000 fara na yɔrɔ dɔw la ne yɛrɛ yalala sogo tɛ san hali su fɛ i bɛ taa sogo gulonnen sɔrɔ n'i taara dɔrɔn u b'a feere ma 500 san waati de b'a la awɔ subvention tɛ yen an tɛ se ka prix wajibiya aw kan voilà n bɛna bɔ kuma na yɔrɔ min na o ye an terikɛ consommateur ye min fɔ bon a ka kuma in a bɛ ne tɔ wajibiya an ka dɔ fara an ka cɛsiri la ministre ka yamaruya kɔnɔ compte direction régionale k'a daminɛ Kayi fo fɛn u tɛ sigi dɛ depuis 8 heures an ka mobili ninnu u bɛ bɔ président yɛrɛ bɛ intervention min kɛ commerçant yɔrɔ la ni e ye nin fɔ président yɛrɛ b'a fɔ ko e fɛ an bɛ fan bɛɛ fɛ mais ministre ye min fɔ kɛlɛ in tɛ ministère du commerce ka baara dɔrɔn ye a ye minɛ n ka wara la o k'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo e de bɛ taa sanni kɛ point de vente min bɛ Mali kɔnɔ a ka ca miliyɔn 1 point de vente butigini tabalitigi o min bɛ yen e bɛ taa anw t'a kalama i bɛ taa sukaro san parce que o fana ka faamuya prix min n'o o dan sigilen don o ye gouvernement ye dɛmɛ lase ou bien a ye bɛnkan sɔrɔ prix minnu na dɛ olu b'an bolo an b'u lase mɔgɔw ma o dɔrɔn pe de bɛ se ka feere a sɔngɔ fɔ tɔ ninnu subvention t'o la i yɛrɛ mana négocier ka da yɔrɔ min na o bɛ feere ma o la fo k'o fana ka faamuya gouvernement ye subvention kɛ minnu na semaine dɔ in gazi ta fanfɛla la an bɛ pression min na olu kan bi kɔlɔkɔlɔ tɛ u nana ko subvention bɛ retard la an k'u ma san o san a tɛ retard la subvention bɛ sara mun de kama
pour que prix kamano a différentiel te boy mun ba aw yamaria ka fere kɛmɛ 7 la u ko parce que a tɛ sugu kɔnɔ n'a tɛ sugu kɔnɔ ni san bana e tɛ se ka subvention minɛ Amadère la u bɛ taa minɛ donc hali ni bouteille tɔ ye kelen de ye a bɛ feere a subvention da la u ko bɛ taa grève la an ko an m'an sigi k'a lajɛ mais bi directeur régional bɛɛ salle kɔnɔ yan nɔ don o don n b'a la wuli sɔgɔma a y'u bila ka taa u bɛ taa bouteille cɛ ni mɔgɔ mɔgɔ dɔrɔmɛ kelen farala min ta la n'i ma dɔn an tɛ se k'i minɛ o parce que ministre y'a fɔ cogo min na mɔgɔ min bɛ anw bolo nin baara la a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 200 kan dugu ka bon o bɛ se ka hali commune kelen ouvert yan mais an ye stratégie de kɛ ka numéro bila ka association de consommateurs mɔgɔw tɛ adhérer o la alors que o de ye mécanisme ɲumanba ye aw ka adhérer association de consommateurs la ban olu gouvernement ye fanga de do olu ma olu ka kɛ population comme population tɛ se ka kuma olu ka kɛ population kumada ye k'u ka défense kɛ donc n'i ye prix fɛn dɔrɔn n'a ɲɛfɔ o ɲɛna e yɛrɛ ni anw an bɛ taa kama n'a dalu jɔra a la mais ka fɔ dɔrɔn fɛn min bolo n bɛ réseaux sociaux kan n bɛ taa sugu kɔnɔ dɔrɔn cɛ e bɛ nin feere joli de la n b'a feere nin de la donc prix tɛ ka respecter a tɛ kɛ ten dɛ donc fo k'an ka ɲɔgɔn faamuya prix respecter baliya la ni e yɛrɛ de b'i ka wari b'i kunna mɔgɔ min wajibiya a fɔra e ɲɛna ko sukaro man kan ka di feere 100 la e b'o san e bɛ tila ka taa i jɔ caméra la n ye sukaro san fɛn na bon o tigilamɔgɔ bɛ dɛmɛ cogo di donc fo k'an fana ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kuma dɔw la o tɛ teriya sa ministre in bɛ danni yɔrɔ la a kɛ to bɛ nka salala ma dɔw b'a la i ye ɲɛmɔgɔ min sigilen don sɔngɔko bɛrɛ bɛɛ na tiɲɛ don an bɛ jamana kɔnɔ jamana min n'i bɛ sanni kɛ i bɛ feere kɛ f'i ka fɛn sɔrɔ n'i tɛ fɛn sɔrɔ julaya la i b'a dabila i k'i sen bɔ a la i b'a dabila nka layiduw ka ta faso marabaw fɛ komi Bougadère yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ cogo min sogo sɔngɔko la ko samiyaji ɲɛsigi de la u ye dabali dɔ tigɛ o dabali o tun bɛrɛ bɛnnen don waati de kɔnɔna na hakili a ye kuma min fɔ a m'a fɔ kan wɛrɛ la a y'a fɔ bamanankan la nka nin bɛɛ kɔfɛ sa hali sini n'i taara sugu la i bɛ taa sɔrɔ fɛnw sɔngɔ yɛlɛlen don ni fɛn ma fara fɛn min kan fɛn ma b'o la a fɔ jamana in bɛ se ka to ta a ka gɛlɛn Mali yɛrɛ la ni sɔngɔ yɛlɛnna dɔrɔn a jiginni ka gɛlɛn k'a fɔ ko sɔngɔ bɛ yɛlɛ ko ka tila ka jigin non ma nɔgɔ Mali la n'a yɛlɛla dɔrɔn hali nɔgɔya nana a tɛ jigin ne ma se ka foyi faamuya o ye jɔn nɔ ye o jamanadenw yɛrɛ de nɔ ye o an yɛrɛ dama de bɛ yan n'an y'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo o de ka ɲi n'a nɔgɔyara wagati min na e fana ka nɔgɔya kɛ n'a gɛlɛyara wagati min na bɛɛ b'o gɛlɛya santi mais ni prix yɛlɛla dɔrɔn a tɛ jigin Mali la an ko jateminɛ dɛ fɛn fɛn mana yɛlɛ k'a fɔ ko dɔ bɔra la ne kɔni hakili t'a la ne m'a ye k'a fɔ ko ni sɔngɔ yɛlɛnna ko a nɔgɔyara k'a ka jigin o tɛ anw fɛ yan o t'an fɛ yan o t'an fɛ yan nka n'i y'a ye fana ko a bɛ yɛlɛn a tɛ jigin komi a ma labɔli de kɛ o hali an ka jamana marabaw bɛ ko dɔ kɛ u bɛ jula dama dama sugandi ni hajujɛfɛnw ni hajujɛfɛnw ni hajujɛfɛnw bɛ yen an bɛ a di aw ma ne hakili jara ka waati ale tun y'a da yɛlɛ bɛɛ de ni fɛn gɛlɛyara sisan mɔgɔw ma n'i bɛ se ka na n'a ye k'i ka na n'a ye n'i nana n'a ye jamana kan ka hakɛ min bila jamana b'o hakɛ bila nka ka maa tɔmɔ mɔgɔ dama dama tɔmɔ k'olu ye julabaw ye k'a ko ta k'a di olu ma a tɛ jigin n'o tɛ hali malo filɛ nin malo sɔngɔ mana gɛlɛya cogo o cogo n'a bɛ don fan caman fɛ anw fana ka dɛmɛ ye mun ye sabu exonération o b'a la u b'a ta ka di commerçant dama ma exonération olu tɛ taxe sara droit sara n'o tɛ nin waati in na komi an bɛ waati min kɔnɔ waati in ka gɛlɛn jamana kan ka dayɛlɛ de kɛ fan bɛɛ fɛ ni jamana ye dayɛlɛli kɛ sisan yanni furancɛ cɛ sisan n'a ye labɔli kɛ u bɛ se ka donni dabila Cheikh Modibo Jara ko ma a delila k'a fɔ n ye k'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min na ale ko k'o ti ɲɛ k'a fɔ ka maa dama dama tɔmɔ o tɔmɔli tɛ kɛ ni jɛlenya ye maa o maa ne ye sanni feere kɛbaa ye ko jamana ye sira d'i ma i bɛ fɛn donni ka na n'a ye Mali kɔnɔ ko sira dilen de bɛɛ ma o kɛra n'o kɛra bɛɛ bɛ don n'a ye ni bɛɛ bɛ don n'a ye yala a sɔngɔ na jigin kɔni ni bɛɛ donna a bɛ caya awɔ a bɛ labɔli kɛ ni fɛn ye labɔli kɛ jagoya a sɔngɔ bɛ jigin tiɲɛ o sogo filɛ nin ye a tɛ se ka mɛn mɔgɔ bolo o ni kɔni ye bagan faga kaban waati de bɛ yen i kan ka sogo feere n'o waati tɛmɛna ka sɔrɔ i ma feere a bɛ tiɲɛ i bolo jagoya ye i b'a sɔngɔ jigin yen ni sogo tun ye labɔli kɛ sisan e yɛrɛ ye min fɔ an ka bagan bɛ ka ca yɔrɔ minnu na munna an ka Mali an ka jamana tɛ taa bagan faga yɔrɔ labɛn yen n'o yɔrɔ bɛ yan ko bagan faga yɔrɔ bɛ nin bɛɛ la ko nin bɛɛ bi bagan faga a fɔlɔfɔlɔ ye min ye i ye min fɔ kunkolo fala gere kan a n'a golo kan a n'a tɔrɔn kan nin si tɛ bɔ nin bɛɛ y'a dama nafolo de ko
waati jumɛn Mali marabaw bɛ kunu ka jamana ka nafa makara n'u yɛrɛ ka sɔrɔ ye. Ni jamanadenw bɔra ko kalama waati mun na jamana marabaw ma tɛ sunɔgɔ la dɛ, jamanadenw de bɛ sunɔgɔ la. Sabula n'olu bɛ sunɔgɔ la jamanadenw de kan ka bɛrɛ ta kula wuli, jamanadenw de bɛ sunɔgɔ la sinon jamana marabagaw tɛ sunɔgɔ la. Ni jamanadenw bɔra ko kalama waati mun na jamana marabagaw bɛ yɛrɛ sago kɛ dabila. K'a fɔ ko an sigilen bɛ jamanadenw de ye an b'olu de sago kɛ, n'an m'o sago kɛ u bɛna an kama dɛ. Jamanadenw de bɛ sunɔgɔ la n'o tɛ jamana marabagaw wulilen don. N'o tɛ e b'a faamu cogo di ka fɔ hali siman filɛ nin ye, siman a bɛ bɔ Senegali a bɛ bɔ jamana tɔw kan ka na anw fɛ Mali kɔnɔ yan, nka siman min bɛ bɔ anw fɛ Mali kɔnɔ o ni min bɛ bɔ Senegali danfara t'u sɔngɔ ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ. O bɛ faamu cogo di? Siman dilan usine 3 wala 4 bɛ yan. Belebele ne 2 dɔrɔn n t'a dɔn n'a bɛ 3 bɔ. Awɔ, dion sira in na ye. Dion sira in na ye. Usine 3 bɔ. Maroc ye dɔ jɔ ye. Awɔ. Maroc ye dɔ jɔ ye. Mais yanni o ka na Indien fana ye dɔ jɔ. Bon kura dɔ fana bɛ yen n t'o tigi dɔn. Fɛn bɛɛ bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan. Kuru de bɛ ɲini ka produit k'a la ka kɛ siman ye. Bon mun bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan ani min bɛ bɔ kɔfɛ. Senegali ta l'impôt taxe bɛ sara fɔlɔ a bɛ donni ka na a bɛ feere an ma u ni an ka siman sɔngɔ ni tɔni kelen ni min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a cayara o ye 1000 ye. An ka jamana défaut de bɛ an ka jamana na. An ka sɔrɔ ani an ka musaka a bɛɛ bɛ julaw de bolo. An ka pays ye pays de commerce de ye. Impôt ani douane an ka budget sigilen b'olu de kan. Impôt yɛrɛ douane yɛrɛ bɛ min na don o don olu t'a don o don de. Liquidité u bɛ wari min na don o don dédonnement na a ka ca dɛ. Donc an ka budget o de bɛ kɛ ka baarakɛlaw sara o de bɛ kɛ ka marifaw san o sigilen bɛ jago yɛrɛ de kan. Douane bɛ min na don ani impôt bɛ min na don o de b'a to gɛlɛya suguya dɔ bɛ yen o tɛ se ka ban fɛ yan parce que n'o bɔra an fɛ yan dɔrɔn ninnu bɛ jigin ninnu tɛ fɛn na dɔn bilen. Ni siman bɔrɔ an ka kɛ sisan siman bɔrɔ ka kɛ 600 ye ne hakili ni mɔgɔw n'a fɔ ko siman tɛ dun nka fɛn damadɔ bɛ yen hali ni jamana ka sara wari man ca nka ni fɛnw sɔngɔ jiginnen don sara min bɛ kɛ o bɛ labɔli kɛ n'o tɛ hali ni ye caman fara sara wariw kan ni fɛn sɔngɔ bɛ yɛlɛn ka taa fɛ wari caman sɔrɔ ye nafa b'a la wa? Saratala yɛrɛ ka dɔgɔ an fɛ yan koyi. O fana tiɲɛ. Saratala ka dɔgɔ an fɛ yan. O tiɲɛ. Fonction Mali yɛrɛ population ma million 22. 20 kɔ. 20 kɔ. O 20 kɔ la min bɛ sarata kalo a tɛ million 1 bɔ a tɛ surunya ka million 1 bɔ donc a tɔw si tɛ sarata la ye. Jamana in kɔni ne m'a dɔn anw bɛ se ka dabali ni fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ min b'a to jamana in bɛ se ka lafiya jamana kɔnɔdenw a filɛ sogo jɔn ka la sogo sɔngɔ man ka yɛlɛ anw fɛ yan jɛgɛ man ka dɛsɛ anw fɛ yan malo man ka dɛsɛ anw fɛ yan ɲɔ man ka dɛsɛ anw fɛ yan hali fini in filɛ nin ye ala bɛ tulu min fɔ kɛ tulu man ka dɛsɛ n ko Denba Sisoko ye a ye bɛnɛ tulu bɔ a bɛ ne bolo a litiri ye 600 ye a ye zira tulu a ye zira tulu bɔ a ka fɛgɛn ni mɔgɔ min mago b'a la ne bɛ se ka litiri 1 feere ma 600 cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba wo a ka fɛgɛn i b'a fɔ jisuma bɛnɛ tulu ka fɛgɛn i b'a fɔ jisuma bɛnɛ bɛ anw fɛ yan an tɛ se k'o tulu bɔ zira filɛ nin zira bɛ kungo kɔnɔ jɔnni bɛ ziraju tigɛ a bɛ kungo kɔnɔ a woyolen de kungo kɔnɔ ten a kisɛ de bɛ bɔ ka kɛ tulu ye yɔrɔ si kɔni tɛ a ye min ɲini k'an ka sijuw tigɛ siforo bɛ jɔnni bolo yan Mali gouvernement tɛ se ka siforo labɛn ka jamana bɛɛ kɛ siforo ye ka yɔrɔ dɔw labɛn k'u kɛ siforo ye a sikɔlɔ ka bɔ o tulu ka bɔ anw fɛ yan anw yɛrɛ ka sɛgɛn caman bɛ yen e k'o t'anw yɛrɛ nɔ ye dɛ tiɲɛ tɛ an yɛrɛ nɔ don sɛgɛn jugu dɔw bɛ anw dala Mali in kɔnɔ yan n'i ye an yɛrɛ nɔ bɔ a la a tɔ b'i dɛn dɛ an yɛrɛ nɔ y'an ka sɛgɛn komi yɛrɛ ko ten ko Mali faamaw kunnen don malidenw de ma kunu o tuma an t'a ɲini u fɛ u ka kunu inshallah. An balimaw studio tamani ale ye kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasiri lase bundaso ye a jira k'a fɔ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen ko Masina mara la ko mɔgɔ 2 o ye donso 2 ye o donso 2 k'olu fagara 5 joginna nin de ye jaabi min sɔrɔla donsow ani siganama minnu bɛ n'a bɛ f'u ma ko jihadisiw olu ka kɛlɛ dɔ senfɛ
o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ko a kɛra donso ani siganama minnu bɛ n'a bɛ f'u ma ko jihadiste ko a kɛra dugu min na o ye Seni ye. Seni ni Ɲaro cɛ o tɛ tɛmɛ kilo 5 hakɛ kan. Ninnu bɛ Kolongo de mara la. Nin kunnafoni ala tiɲɛtigiyara an ka ɲɛmɔgɔ lasigi min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na. A yɛrɛ y'a jira k'a fɔ donso 5 k'olu joginna, 2 k'olu sɛbɛkɔrɔ joginna. U y'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la. A yɔrɔ kofɔlen o dɔgɔtɔrɔso la. A bɛ fɔ fɛn min ma ko centre de référence ko dɔgɔtɔrɔ de ye nin kibaruya lase. Kibaruya in nin samana ka bɔ laseli, kibaruya laseli ani kunnafoni fasiri lase bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ ale ma ko studio Tamani. Balimaw ni ye kibaruya ye min bɔra Mali sɔrɔlasiw ka dannatigɛlikɛlaw yɔrɔ ko kɛlɛbolo min wala kɛlɛ latigɛ min n'u y'a kɛrɛnkɛrɛn n'u k'a ma ko opération Maliko. Opération Maliko ko o sɔrɔlasi dɔw bina janfa dɔw kɔnɔ. A kɛra Maninjɛ u bɛ Kolongo de fana. A bɛ Masina mara la ko Mali sɔrɔlasiw u ka kɛlɛbolo dɔ tun tatɔ don fɛlɛbɔ de tun n'u sawa. U tun tatɔ don kɛlɛ daminɛ de sawa. Ko janfa dɔ u bina janfa dɔ kɔnɔ u bina minnu ka janfa kɔnɔ ko ninnu ye papalikɛla dɔ ye minnu ma lakodɔn ko a kɛra septembre kalo a kɛra kunungo kari septembre kalo tile 12 ko a kɛra yɔrɔ min masurunya na a kɛra sɔgɔmadafɛ waati ka se midi masurunya na a fɔra fɔ cogo min o ko kasara in kibaruya min sɔrɔla o ye k'a fɔ Mali sɔrɔlasi cɛ 5 ko olu fagara. Minnu ye binganikɛlaw ye u yɛrɛ b'a fɔ minnu ma ko terroristiw ko mɔgɔ 3 k'olu fana fagara ko kɛlɛminan dɔw bɛ yen n'o ye Mali ka n'o ye kɛlɛminanw ye kɛlɛminan minnu n'o ye kɛlɛminan bolifɛn 5 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko tasuma donn'o la o kɛra Mali sɔrɔlasiw ka kɛlɛminɛn 5 ye tasuma don la ko jeni o ko nka binganikɛla ninnu olu fana ka bolifɛn 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko fana tiɲɛna. Kibaruya in perepelatigɛ bɔra an yɛrɛ ka sɔrɔlasiw n'o ye an ka l'armée nationale olu ka dantigɛlikɛlaw ka kɛlɛdaga la. An balimaw an sigiɲɔgɔn ani an balima jamana min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Laginɛ dɔgɔkun tɛmɛnen fanga paron kɛra sɔrɔlasiw fɛ yen sɔrɔlasi minnu n'o ye Laginɛ sɔrɔlasiw ye u ye professeur Alpha Condé ka fanga minɛ fanga paronna minnu n'olu ye fanga minɛ u y'a jira k'a fɔ k'olu yɛrɛw fana bɛna jamanadenw u ka kumaɲɔgɔnya kɛnɛ dɔ sigi o kɛnɛ sigi in bɛna kɛ u fɛ ni politikitɔnw ani jamana forobamɔgɔw de ye hali u yɛrɛw ka jamana kɔnɔ ye u ka jamana dugujukɔrɔ nafolo o cakɛ o tɔnɔw bɔlen cakɛ bondaso minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko compagnie minière ko a kɛ kun ye fɛn min ye u b'a fɛ jamana in kan ka kuntilenna kura minnu ta o kumaɲɔgɔnya ye u yɛrɛw ka fɔcogo la dantigɛli min kɛra u ka kolon in fɛ n'o ye comité national de redressement et du développement ye n'o ye CNRD ka bɔ tarata tɛmɛnen ka se juma tɛmɛnen ma u ye baara dɔw boloda o baara ninnu u yɛrɛw ka jamana dugulenw ni politikimɔgɔw ani u ka jamana dugujukɔrɔ nafolo ɲinibaw hali min ye u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye lasigiden minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ ye kɛnyɛrɛye cakɛbondaso minnu bɛ yen olu ɲɛmɔgɔw ka fara baarakɛlaw ka sɔrɔnadontonw kan Colonel Doumbia ale de ye sɔrɔlasiw ka n'o ye Laginɛ sɔrɔlasiw ka fanga paron kulu ɲɛmɔgɔ ye a ye layidu ta k'a fɔ ko furancɛ fanga min fana bɛna sigi olu fɛ a bɛna kɛ furancɛ fanga min bɛna ni basigi ye u yɛrɛw ko ten k'u b'a fɛ ka jamana marakulu dɔw labɛn minnu n'a bɛ fɔ o ma ko gouvernement d'union nationale nka yala u bɛna furancɛ fanga in sigi cogo minnu na ko ɲɛfɔli ma k'o la u yɛrɛw ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min n'u y'a lase lasigiden minnu bɛ u ka jamana kan u yɛrɛw ka jamana minisiri bondaso min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw la kuntilenna minnu ni hakilina minnu b'u fɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen nka u yɛrɛw ka laɲini ye cogo min ye ko fanga bɛ se ka segin fanga marabaaw ma cogo min u bɛ se ka laginɛkaw olu fara ɲɔgɔn kan cogo min u bɛna marakulu min dilan k'o bɛna kɛ
belajele ni yoro nasrala lagine kamunu no lo sigilen do lagine konona na hale ko jamana dimunu be tunga fe ko uye fendo fana kolosi mungo be ku kambo ku be bunyi maseginta ka nyeshi uluma ko jamakulu bo ka fo ambe awjigi ya koro ambe jigi ya koro ku ya jira ka fo ti jenaye o jamakulu ka franyumunga nga uyaraw ya jira ka fo mugo be ko ye dansago wale uke o dansago wale nunu ibi ni la kodona kibi nyange dabala kita ni ye lagine laje lagine ni mali bina fo woro na fere na fara ka fo wuli kembe mali no fe ko mali ye fanga fri mali solasi ye fanga fri o lagine solasi fana nano ke boro donyi onga yala hakili motun ma bisiya ka fo minye lagine fanga ye no professeur Alpha Condé ka fanga ye yala abin mine solasi fe yala matun sigile no naiwa asira ka keke cogo jume aywa kudeta fanga bruti koni balna kodo parce que ate suda abe tunde o dongo so manya me ko lagine solasi ye fangata ko Alpha Condé kudeta kerala ka fo ko ne ben sigina ye aga troisième mandat sur lenko même sigina ye parce que kudeta be tunde ate boloda nga ale fana ye wale min ke ko lagine dantigeli ni sigi kan sharia sunko ibi sigi fangana ibe tako folo ke no tako folo no forila ibi se ka fanga yini tako flana na nga no bana siratun dinde ima ka fo ki kana fanga yini tuguni ko professeur Alpha Condé yo karabade o de mabbe lagine kawma akira sabuye aye mo chama mine ko do kasola yala o sabutewa o sabudo ma chama duna kasola ma chama fara yawo aka manda sabana troisième mandat o nyini nofe yawo ma chama ni torala mo chama ni torala Alpha Condé alere segena fanga nofe ala ka ina lagine president forola seguture ano ye kelake e jabi la mo te koy sam bi konon tan joli sam bi konon tan la so ko baro ano ye kelake après atra France seguture ko fe mun na president ala akila we lasana Conte lasana Conte ano fana ye kelake Moussa Dadis Camara fanga porter les transition qu'elle est passée au fana fatura de comme seguture fatura tuba donc lasana Conte fatule sura suye fangata Moussa Dadis ni seguba konatel donc lui élection na ben transition ko fait ale ni Seloun Dale Diallo le deuxième tour la flaque donc Alpha Condé na tuko fele fagala bon ambe a jetemina ka ko demo kalasi awo kele monke san chama konna la ko na le nana kala bi se ka o démocratie kelen soso ka san tanke fangala ka tla ka fo kala be constitution révisée ka sharia kantromi ka do fara yere ka fanga sigili kan vraiment ma chama mai sigina ka ko Alpha Condé bi se ko ke awo kelimi fana ke ma chama tura o gongon mais a jetemina fanga purtilena la jenni Mali ambebe CEDEAO la ambebe Union africaine na uye gela minta ka Mali segere o gela kele monta ka la jina segere la jene wa suspend CEDEAO la ka suspend Union africaine na mais mu ye sanction économique ye o dama mako kuma la ko be imposer la jene alors que we an baba Mali baba an ta ko fe ni sanction économique de parce que baro an te ko jidala an yo gungan jamanu ye donc économiquement ne o de ka jugu amma mais la Guinée fanga purtila la Guinée a purtila malla min kala malla o de ka ga la Guinée fana mais anya ye CEDEAO et Union africaine oui la Guinée suspend politiquement les sanctions économiques ma bi la Guinée kan ça fait ko ne fait akara ina fo tobu ani farafina fanga la Guinée fanga boshi sura su fe akara u fe la isake ajaru ye wa CEDEAO ye wa ama jaw ye de parce que anama jaw ye muna u ye an nyangi ko nya nyona ke an balma jamana min be no la Guinée o manyangi économiquement muna mo ke o le bi se ko fo muna mo ke o le bi se ko fo mais an koni a jetemine an ga jetemina ye min yirana la Guinée mo nyangi économiquement
ama nyange économique ma nya fo peut-être ko bado o de be digi awna ka sababu ka ante gunka gola nu ya yi ka fo be ka ta sraka sra minte udungo sra o bisro kana ni nyangi nu yesake o bisaka ke rajal yala e fana yi lagine fanga poroyi alfa professeur Alpha Condé ka fanga yi mineli e tun sigilen do naywa ne tun sigilen do nay kadaka Alpha Condé be fanga ta wakati mina lagine kono aka manda flying banning ko fe mi farala ka o tun te sariya yi ola ni coup d'état yi ne ta ka ali coup d'état yi ils ont rappelé Alpha Condé à l'ordre sur la suyo de ke o ka sariya sumba Alpha Condé yo de yelema ka fanga kura suma ko da yɛrɛ ma ka yɛrɛ to fanga la o de la fɔra hali kalata farafina yan u ka président bali u ka kalata labɛn ni i ye président ye yani kalata cɛ wagati dɔ ka fɔ i k'i sen bɔ jamana baara la e ka taa ka t'i kanbɔ fanga nɔfɛ jamana kuntigi ka kalata labɛn o bâtiment o bi man di dɛ an ka jamana fana kan misalila o kelenw de bɛ kɛ yan nɔ maintenant n bɛ min fɔ Laginɛ fanga ko in na ni Alpha Condé tun ye lamɛnli kɛ u ye kangari da yan mɛna dɛ o de la Seydou Dalen y'a fɔ yan nɔ don min na a bɔra k'a bɛ sariya sunba yɛlɛma ko n'i ko k'i b'a kɛ i bɛ fanga la bi i b'a kɛ mais tu peux être rattrapé par l'histoire histoire de Alpha Condé rattrapé parce que mɔgɔ minnu binna troisième mandat ko in na u binna tiɲɛ de kan dɛ parce que o tɛ Laginɛ bɛnkan ye Alpha Condé nana sɔrɔ sariya sunba min bɛ yen nɔ a y'a yɛlɛma wagati kɔnɔ wagati min na fana a ka mandat tun bantɔla don a ye troisième mandat kɛ sɔrɔsiw y'a lajɔ de u y'a lajɔ parce que a tun bɛ wagati min kɔnɔ o tun tɛ sariya ye normalement Alpha Condé a tɛ se ka fɔ nin ma yɛrɛ ko coup d'état parce que il y avait pas un état en Guinée parce que Alpha Condé tun bɛ sariya ko kan de il était en train de violer la loi la constitution guinéenne c'est ce qu'il a fait sinon hali u taara référendum na n ko a ye mɔgɔw san de minnu banna a y'olu don kaso la des centaines d'opposants qui étaient en prison opposants ma bila wa donc c'est un peu ça Alpha Condé kɔni tun bɛ baara min na vraiment ala yɛrɛ de bɔra ni sancɛ minnu sara olu ka tiɲɛ de kan ka segin u ma bi ni ye kunnawolo de olu ma minnu y'u ni di Laginɛ ma sɔrɔlasiw natɔ fanga na u ye sɔrɔlasi minnu faga dun olu fana olu bɔnnenw ni na gansan fɛ n bɛna min f'i ye fanga tɛ paro n'a duguduguma kow fana ma caya o a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ minnu sara olu tun y'u jɔ sɔrɔsiw ɲɛ de Alpha Condé tɛ bin mɔgɔ min tɛ sariya kɔnɔ mɔgɔ min ye fanga ta jagoya la ni ko ko tigi t'a bila ni ye min sɔrɔ la o yɛrɛ kungo ye dɛ n'a fɔra ko a ye zon bɛɛ e ko zon y'i somɔgɔ ye o kɛnɛ kelen kan i sigi ni jenini ye dɛ ni son jenina yɔrɔ o yɔrɔ i fana bɛ jeni yen nɔ Alpha Condé tun bɛ sariya de kɔ kan sɔrɔsiw y'a lajɔ de o de la i y'a ye Guinéens nisɔndiyara cogo min na référendum ma kɛ a ko ni Guinéen kelenw de tun bɛ yen n'a fɔra mɔgɔ minnu nisɔndiyara Guinée k'olu tun votera Alpha Condé contre la a tun tɛ troisième mandat in kɛ o ça veut dire que Alpha Condé ye mɔgɔw san de tiɲɛ de bangena kun jumɛn b'a la ka opposant minɛ k'u bila kaso la parce que a b'a dɔn n'a ye opposant ninnu labɔ troisième mandat ya u b'a minɛ a la o hali Seydou Dalen Diallo n'a ye o jɛ passeport la Seydou Dalen Diallo n'avait même plus accès à quitter la Guinée à quelle fin Alpha Condé de ye Laginɛ indépendance di yan ale de ta ye Laginɛ yan il a été rappelé à l'ordre donc min kɛra sɔrɔsiw minnu y'a kɛ an bɛ dugawu kɛ de u fana layidu ye juru ye dɛ n ye fanga n ye sariya c'est à dire que sɔrɔsiw ye sariya de labato la constitution min tun bɛ ka violer sɔrɔsiw ye constitution de bato parce que an bɛnkan ye constitution kelen olu yɛrɛ y'o dulon e bɛ ka constitution min fɔ olu ye fanga minɛli min kɛ u y'a dulonni min kɛ n'u tun ye fanga minɛ o an bɛ don minɛ i n'a fɔ ko bi n ko y'a fɔ k'a fɔ constitution Laginɛ dantigɛli ni sigikan sariya sun ko a tɛ baara la yen tuguni ayi u y'o dulon kun min na il faut que fɛn bɛɛ ka jɔ fanga bondaso bɛɛ u y'a bɛɛ dulon a dulonna a n'a bɔra yen o tɛ kelen ye dɛ u tɛ se ka bɔ yen dɛ u y'a dulon de u y'a suspendu de mais n b'a dɔn a bɛ nalen o CEDEAO ka ɲangili in fana CEDEAO ka ɲangili parce que CEDEAO bɛna wagati min na a y'a sɔrɔ institution fo bi institution tɛ yen gouvernement tɛ yen foyi tɛ yen fɔlɔ u ka comité national pour le rassemblement pour et le développement in o de bɛ yen fɔlɔ pour le moment juste pour la transition mais foyi ma daminɛ dɛ fɛn ninnu bɛɛ suspendé don mais n kɔni bɛ ka min fɔ Alpha Condé fana tun tɛ tiɲɛ kan dɛ mɔgɔw y'a fa ye minnu ye Alpha Condé dɛmɛ Lansana Conté kɛlen k'a don kaso la minnu y'a dɛmɛ o wagati n ko o mɔgɔw nimisalen don bi minnu y'a dɛmɛ ko c'était un grand démocrate Alpha Condé tun ye farafinna tariku la a fana tɔgɔ tun bɛ fɔ c'était un repère mais e ka lajɛ o ka tila ka yɛlɛma ka kɛ tan tɔ sisan Dawa Bala Keita Laginɛ kelen tɛ o hali an sigiɲɔgɔn jamana min bɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire ye n ko Alassane Dramane Ouattara ale fana ye fanga ta a ma mɔnɔbɔli kɛ k'i sigi fanga na a ye mɔnɔbɔli kɛ ne kɔni ye fɛn min faamu ma se k'a bali Union africaine ma se k'a bali awɔ ne kɔni ye fɛn min faamu n y'a mɛn k'a fɔ Alpha Condé a tun bɛ Faransi ni a ka sɔrɔ de cɛ Laginɛ
komi mɔgɔ min nana a kɛra i n'a fɔ Sékou Touré mɔgɔ don Faransi ka koman bɔ a ma Faransi ka nafa minnu bɛ Laginɛ Faransi tun b'a fɛ Laginɛ ka kɛ kɛcogo min a bann'o ma o kɔsɔn na min ye Nicolas Sarkozy ye k'o ye tali dɔ kɛ ye n yɛrɛ y'a mɛn ka fɔ nafolomafɛn minnu bɛ Laginɛ dugukolo jukɔrɔ ko n'i y'a ye Faransi yɛrɛ sɔnna ka coup d'état in hali n'u ko ko u fɛ la tɛ nka duguduguma kuma dɔw bɛ yen a fɔlɔfɔlɔ min ye cɛ in ye ko Français don sabu a ye san 10 ni kɔ kɛ Faransi sɔrɔlasi don Alpha Condé de ye wele bila ma ka fɔ a kana jamana labɛn papalikɛlaw kunbɛnni la dɔw ko nin kɔni ye Faransi ka ko labɛnnen ye dɔw ko Laginɛ sɔrɔlasiw dama tɛ ko l'américain dɔw tun bɛ fangafiri in senfɛ dɔw ko Faransi sɔrɔlasi tun bɛ fangafiri in senfɛ nka hali dalu ma sɔrɔ kuma na nka Alpha Condé kelen tɛ o ko Alassane Dramane Ouattara fana bɛ nin lahala kelen na u bɛɛ sigilen tɛ tigi ɲɛso kunna de k'i sigi tigi ɲɛso kunna n b'a fɔ i wuli kuma tɔ man jan dɛ troisième mandat farafinna yan nɔ Côte d'Ivoire ta i sigi k'a lajɛ i sigi dɔrɔn i k'a lajɛ non fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ kɛ o mais ne bɛ jigin CEDEAO de la quoi jamanadenw bɛnna fɛn min kan min y'u ka sariya sunba ye mɔgɔ bɛ se ka o suma k'o da yɛrɛ ma CEDEAO ma fɛn fɔ bi de CEDEAO kan ka fɛn fɔ CEDEAO est complice de la situation guinéenne o de la k'u ye Laginɛ dabɔ u ka kuma la u ye Mali dabɔ u ka kuma la CEDEAO ka mɔgɔ da b'i ka kuma la u bɛ mɔgɔ bali ka balo wa diɲɛ don an bɛnna fɛn dɔw kan an kan k'o kɛ hali ni CEDEAO tun ye Laginɛ ɲangi a bɛ Laginɛ bali ka ɲɛnamaya latigɛ a yɛrɛ ye o de la i m'a ye sɔrɔsi denmisɛnnin ninnu ko ten ko couvre-feu ko k'a banna les zones minières u ka frontière datugura mais fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye sanuko ye et puis u ka partenaires u y'u bɛɛ rassurer u kana Laginɛ u ka baara kɛ parce que CEDEAO ka nin ko in tɛ se ka faamu wagati min na Lansana Conté bɛ ka opposants faga a bɛ ka mɔgɔw don kaso la CEDEAO tun bɛ min Alpha Condé Alpha Condé tun bɛ ka kɛ mais hali an ka jamana kan CEDEAO n ko coup d'état kɛlen de CEDEAO nana ko le Mali est suspendu de toutes les instances de la CEDEAO mais wagati min na tuerie bɛ ka kɛ Bamakɔ yan nɔ Alpha Condé binkun na n ka f'i ye n ka binkun dɔ ye corruption ye a binkun dɔ tɛ mauvaise gouvernance ya o tuma CEDEAO b'o cautionner ya CEDEAO bɛ i jɔ dɛ ni kɔni ye fanga san tako fɔlɔ bɔlen ka tako filanan bɔlen a ka sabanan in karaba n'o kɛra a binkun ye o bɛ se ka faamu nka Laginɛkaw u ɲininkalen u ko Alpha Condé nalen k'a ye baarabaw kɛ dɛ a ye fɛn caman daminɛ dɛ a ye fɛn caman daminɛ fanga firili sina tɛ se ka kɛ dalu ye mɔgɔ jalaki ka fɔ a ye ko caman kɛ Alpha Condé ye min kɛ Laginɛ e ko jamanakuntigi nana Laginɛ min y'o ɲɔgɔnna baara kɛ dɛ Jose a ka san 10 kɔnɔna la a ye baara caman daminɛ fɔlɔfɔlɔ la ale yɛrɛ b'a a kuma fɔ téléphone na k'ale tun bɛna waati min na courant tun tɛ Laginɛ koyi courant bɛ tigɛ Laginɛ waati bɛɛ ko donc mais san 10 o kɔfɛ ale nalen ko fanga la ko courant bɛ tigɛ Bamakɔ de courant tɛ tigɛ Laginɛ a y'o fɔ o ye tiɲɛ de ye Conakry kɔni courant tɛ tigɛ ka sababu kɛ a ye centrale dɔ créé ko Kaleta a ye Kaleta jɔ ye une centrale mɔgɔ minnu bɛ taa Conakry kɔsa in na hali ni Bamakɔ ka ɲi ni Conakry ye an tun b'u ɲɛ ni hakɛ min ye an t'u ɲɛ n'o hakɛ ye tugun dɛ o kɔfɛ awɔ société minière olu ye baaraba de kɛ a ye a ka jamana dayɛlɛ Turki nana awɔ ani Chine jamana ninnu ani Chinois ko Faransi niyɔrɔ ka dɔgɔ ye n'i ye Faransi ka kɛlɛ in ye hali n'i ye nin ko in lajɛ ni janfa in lajɛ ko Faransi b'a kɔfɛ munna mɔgɔw b'a fɔ ko Faransi b'a kɔfɛ Mamadi Doumbouya ye colonel Mamadi Doumbouya o min nana ka fanga poroti ne ma se ka min faamuya min ma se ka don ne hakili la fiyewu fo ka se nin yɔrɔ in ma hali bi a ma don ne hakili la colonel Mamadi Doumbouya sɔrɔsi sɔrɔsi dɔ don o b'a jira k'a fɔ nationalité française de b'a bolo a ye san 18 kɛ a bɛ Faransi armée la san 18 a bɛ Faransi armée la a bɛ f'o ma ko légionnaire c'est un français a muso yɛrɛ b'a bolo muso b'a bolo denw b'a bolo ka san 18 kɛ Faransi armée la légionnaire Faransi b'a dɔnni ça fait Alpha Condé de ye wele bila ma 2018 k'a kana Laginɛ sɔrɔlasiw labɛn ka force spéciale dɔ créé k'a d'a ma ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen k'o labɛn a kana k'a k'o labɛn min ye maa 400 ye 400 éléments a bɛ 400 éléments ko ka terroriste kunbɛn jihadi kɛlɛ ni fɛn ninnu ko k'olu kunbɛn o force spéciale ka minɛnw na bɛɛ ka d'a ma 2018 ni san cɛ 2019 2020 2021 san 3 dɔrɔn a y'o de kɛ Laginɛ armée la k'a sɔrɔ k'a san 15 kɛ a bɛ Faransi armée la a bɛ f'o ma ko légionnaire Faransi bɛ kɛlɛ kɛ yɔrɔ a y'a yɔrɔ caman kɛ ka to a muso furu ka san 15 kɛ Faransi armée la kana Laginɛ san 3 ka coup d'état kɛ k'a fɔ ko Faransi tɛ coup d'état duguma ne ma d'a la
o la ma caman bisigi ko faransi ka coup d'état de don an k'a lajɛ n'an sera k'an balima dɔ sɔrɔ Laginɛ ɲininkali dɔw bɛ yen an ka ɲininkali ninnu k'a la awa ko waati sera koyi Dramane Danbele ko a ma ko waati sera an b'o bila ka sini kɔnɔ ni Ala sɔnna ma an balimaw nin bɛna kɛ bi an ka dɔnkibaru a sonsoro yɔrɔ ye ko waati sera bi ntɛnɛndonya septembre kalo tile 13 a dɔnkibaru an bɛna bila yan an badenw cɛkɔrɔba ani musokɔrɔbaw ko ne kɛn bɛ ka denmisɛnninw ni yɔrɔ bɔ laseli la ni denmisɛnnin m'i yɛrɛ sɔrɔ k'i yɛrɛ y'a la a fɔra a banna ni denmisɛnnin min ma yɛrɛ sɔrɔ an ka laseli la an kɔni b'a dabɔ fɛn min kama o ye an ka jamana cɛkɔrɔba ani musokɔrɔbaw ye togoda ani dugubaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an badenw aw ni cɛw ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan saliyala Mahamadu